سورة يوسف. Nabilahi Yusufu ni ale ka kofɔli sɔrɔ ɲɛ ale sɔrɔ yen. Awa, dɔw ko a jigi sababu ko yahudiyaw de ye ɲininkali kɛ awa ciden na sallallahu alaihi wasallam ka fɔ min tɛmɛna Yusufu n'a balimaw cɛ, n'a sɔrɔ a bɛ kibaruya min dɔ la. Ɔ, Ala fana ye awa Yusufu ninnu ka kisa k'a ta daminɛ f'a laban ka faranfasiya kɛcogo la, hali min olu yɛrɛ kun t'o dɔn na, Kuranɛ nana k'o bɛɛ faranfasiya. Wala awa y'a sɔrɔ o kɔnnen bɛ awa ciden ka sababu kɔnnen bɛ ka taa kisaw lamɛnni na. Ala ye sura in nat'o kama. مكية. Makan sura dɔ, a jiginna ka ciden to Makan sigi la. وآياتها A ayaw jate 111 آية. Aya 111. نزلت A jiginna بعد سورة الحوت. Hudi sura kɔfɛ, u bɛ da ɲɔgɔn kan. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. ألف لام را. الله أعلم بمراده, dɔnni bɛ segin Ala ma. O ye Kuranɛ harifufu ye, a ɲɔgɔnnaw tɛmɛnen kɔfɛ. تلك آيات الكتاب المبين. Ala ko olu de filɛ kitabu dakuruɲɛw ye, mun n'u bangenen don, n'u faranfasiyalen don. إنا أنزلناه Ala ko an ye Kuranɛ in jigin قرآنا عربيا k'a kɛ kalanfɛn ye min ye arabukan ye. لعلكم تعقلون. A dɔ la aw n'a hakili, a n'a faamuya. Ni Kuranɛ ko nana kan wɛrɛ la, a faamu tun bɛ gɛlɛya arabu bolo dɛ, nka a nana arabukan na min kɛ, a bɛ kɛ sababu ye diɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ se ka faamuya a ka kan kɔnɔ, sabu arabukan de fɛrɛlen don. Kuma fɔcogo a bɛɛ bɛ sɔrɔ arabukan na, nka fɔcogo dɔw bɛ yen, olu tɛ sɔrɔ kan wɛrɛ la dɛ. N'a a nana arabukan na, o de ɲɛna, bɛɛ bɛ se k'a bayɛlɛma ka t'i yɛrɛ kan na. Nka n'a kun nana kan wɛrɛ la, a kun bɛ degun, arabukan kun tɛ se ka a faamuya dɛ. نحن نقص عليك أحسن القصص. Ala ko ciden ma, an bɛna kalan k'i ma baro bɛɛ la ɲuman na. بما أوحينا إليك هذا القرآن. Ni fɛn sabu ye an kɛlen ka Kuranɛ in, nin Kuranɛ in, k'o jigi ka na e ma, k'o ci ka na e ma, o sababu la an bɛna baro caman f'i ye. وإن Ko n'a ɲɛ كنت من قبله لمن الغافلين. I kun kɛra ɲinanbaa ye ka kɔn nin Kuranɛ in nali ɲɛ, i kun tɛ awa ninnu kibaruya ninnu kalama, nka Kuranɛ nali bɛna kɛ sababu ye i bɛ bɔ kibaruya kɔrɔlen a caman kalama dɛ. إذ قال يوسف Tuma ta se ni Yusufu ko لأبيه a fa Yakubu ma: يا أبت، N fa، إني رأيت 11 كوكبا ne dolo 11 de ye dɛ، والشمس والقمر ka tilekisɛ ye, ka kalo ye. رأيتهم لي ساجدين. N ye ninnu bɛɛ ye majigibaa ye ne ye dɛ, ninnu bɛɛ nana ka na sujudu bi ne ye. Ne dun y'o ye sogo de la dɛ, n fa. O sogo in, o kɔrɔ dun ye mun ye? قال يا بني، Yakubu ko a ko: n denkɛ، لا تقصص رؤياك i kan'i ka sogo in kalan على إخوتك i balimaw kan dɛ، فيكيدوا لك كيدا. n'u bɛ taa fɛɛrɛ tigɛ i ye fɛɛrɛ jugu la. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Sabu sɛtanɛ ye jugu bangenen de ye adamaden ye dɛ. Sabu sogo in fɔlen fa ye min kɛ, fa in ye sogo faamuya, a y'a kɔrɔ faamuya. Fa in kun ye awa kodɔnna ye, naman don, awa ciden don, a bɛ kodɔn. A ye jateminɛ kɛ, awa balima 11 b'ale bolo, a fa bɛ, a ba bɛ. A y'a faamuya k'a fɔ a ka nin den ye don dɔ de bɛna se, olu bɛɛ lajɛlen bɛ u ma jigin a ye dɛ. Ale y'a kɔrɔ faamu cogo min na, n'a dun y'a fɔ balima ninnu ɲɛna, n'u fana y'a faamu ten nɔ k'a fɔ don dɔ olu bɛɛ bɛna soli ale ye, a u bɛna fɛɛrɛ jugu tigɛ a la walasa o kana kɛ. Nka awa Ala ka latigɛ n'a bɛ na, awa foyi tɛ se k'a bali. Sego in ma fɔ balimaw ɲɛ tugun, ale siranna min ɲɛ, wa Yusufu ma kisi o ma. Balima ninnu ye fɛɛrɛ jugu tigɛ Yusufu la, hali u ma sogo in mɛn. N'a sɔrɔ u kun ye sogo in mɛn, ni nana nin fɛɛrɛ in tigɛ, a bɛ fɔ kɔrɔ k'o ye sogo in de kɔrɔ dɔn, n'u ye fɛɛrɛ jugu tigɛ a la. Nka ayi, awa, u ye fɛɛrɛ jugu tigɛ k'a sɔrɔ ma hali sogo ka in mɛn. Sogo dun ye awa sigiyɔrɔma fila de ye, i n'a fɔ ciden y'a fɔ cogo min na, sallallahu alaihi wa sallam. Sogo ɲuman n bɛ wuli Ala yɔrɔ, o ye ruya saliha ye. Bon, hilmu o ye awa sogo jugu de, o bɛ wuli sɛtanɛ de la. Ni ciden ko ni sogora sogo ɲuman na, i kana ala kalimasi ye f'i kaniya i teri, awa i kana ala kali bɛɛ ye. Sogo jugu ni sogora la, a ka ca la n'i bɛ sogo sogo jugu la, a b'a sɔrɔ i dalen don i numan kan. N'i kunna, i bɛ to kɛ i numan fɛ siɲɛ saba, daji tɛ bɔ. To to siɲɛ saba, daji tɛ bɔ a fɛ. O la i bɛ awuzu bilahi mina shaitani rajim fɔ, i bɛ yɛlɛma awa i kinin fan kan ka da. I kana i yɛrɛ sɔgɔla n'a ye. Dugu mana jɛ, i kana hami n'a ye, i kana baro mɔgɔ ye, a tɛ kɛ foyi ye. Ko sogo bɛ komi a bɛ kɔnɔ sen de la n'a bɛ pan n'a ye. Ɔ, n'i y'a a fɔ maa ye k'o k'a kɔrɔfɔ dɔrɔn, n'a taara kɔrɔfɔ, o la a bɛ porokoto kɔnɔ sen na, o la a bɛ kɛ fɛn ye kɔrɔfɔla y'a kɛ min ye. Bon, bɛɛ dun tɛ sogo kɔrɔ dɔn. Sogo kɔrɔ dɔnbaw, olu b'a dan na de. N'i tora k'i ka sogo lakali maa sugu dɔ ye, a bɛ taa i ka sogo kɔrɔ kɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ tɛ, a bɛ kɛ kojugu ye i bolo. Ni sogora sogo jugu la dɔrɔn, i b'i yɛrɛ sɔgɔla ka bɔ a ma, kana hami n'a ye, kana ɲɛfɔ maa ye, a tɛ a kɔrɔ tɛ kɛ foyi ye. Nka ni hamina n'a ye ka jɔrɔ n'a ye, ka to k'a ɲɛfɔ bɛɛ ye ten nɔ ten nɔ, dɔ bɛna taa kɔrɔ jugu fɔ a la, o kɔrɔ jugu in dun, o b'i sɔrɔ dɛ. Nka n'i m'a kɔrɔ ɲini, i m'a kɔrɔ fɔ a la, a bɛ kɛ kuma gansan ye ten ni ka tɛmɛ. وكذلك يجتبيك ربك. O cogo in de la ni mari b'i sugandi. ويعلمك من تأويل الأحاديث. O b'i ladɔnniya sogow kɔrɔ la. ويتم نعمته عليك. A n'a ka nɛɛma fana dafa i kan, n'o ye namaya ani cidenya nɛɛma ye. وعلى آل يعقوب. Ani Yakubu ka somɔgɔw kan. كما تم على أبويك. I n'a fɔ a ye nɛɛma in dafa i fa fila kan cogo min na. من قبل. Ka kɔn dɛ. إبراهيم. N'o ye i fa, i mɔkɛ Ibrahima ye. وإسحاق. Ani fa Isaka. إن ربك عليم حكيم. I mɔkɛ Isaka ani mɔkɛ fa Ibrahima, i k'a dɔn e mari, awa, dɔnni masa don, ko dɔ masa don. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, kabako caman kɛra Yusufu n'a balima ninnu ka kibaruya la ɲininkalibaw ye dɛ. Maa min bɛ kow ɲɛɲini, a Yusufu n'a ka balima ninnu, n'e sigira k'u ka baro lajɛ, a i bɛ walanda caman sɔrɔ a la dɛ. إذ قالوا. Ma taa se ni Yusufu balima ninnu ko ليوسف. U ko fa ma ko Yusufu وأخوه a n'a balimakɛ Bunuyamin أحب إلى أبينا منا. O ko o ɲɔgɔn ma, balima ninnu sigira ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ a ko la. O ko Yusufu n'a balima Bunuyamin, o de kanunen don ka taa fa ma dɛ, minna, ka tɛmɛ anw kan. منا. Ka tɛmɛ an kan. ونحن عصبة. Anw dun de ye jama ye, an mɔgɔ 10 bɛ ba kelen, olu mɔgɔ ni fila dɔrɔn de bɛ ba la, nka an fa bɛ olu fila de fɛ ka tɛmɛ an kan. إن أبانا لفي ضلال مبين. An fa bɛ fili la, fili min bangenen don dɛ. Maa bɛ se ka taa maa fila kanu cogo di ka tɛmɛ maa 10 kan? An fa ka o kanu in, a bɛ fili la o la, fili min n'a bangenen don dɛ. اقتلوا يوسف. Olu ko ɲɔgɔn ma, nin ko kɔni bɛ cogo min na, a ye Yusufu faga dɛ. أو اطرحوه Wala k'a kɛrò أرضا dugukolo la. يخل لكم وجه أبيكم. A fa ɲɛda na lankolonya aw ye dɛ. N'i y'a ye waati bɛ Yusufu, waati bɛ Yusufu, Yusufu b'a ɲɛkɔrɔ dɛ. N'a ye fɛɛrɛ kɛ ka Yusufu fa, n'o kɛra kaban, awa, a ɲɛda na lankolonya aw dama ye. يخل لكم وجه أبيكم. A fa ɲɛda na lankolonya aw ye. وتكونوا من بعده قوما صالحين. An fana yɛrɛ na kɛ mɔgɔ ɲumanw ye Yusufu fagalen kɔfɛ dɛ. Ni Yusufu tɛ yen, a bɛ laban k'aw kanu, awa, a bɛ laban k'aw jate dɛ. Nka ni Yusufu bɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ kan, Awa, a bɛ Yusufu de fɛ ka tɛmɛ anw kan. قال قائل منهم Fɔbaa dɔ ko o la: لا تقتلوا يوسف. A kana Yusufu faga dɛ, maa fa, o ko ka bon dɛ. وألقوه في غيابة الجب. Nka a y'a kɛro kɔlɔndunba kɔnɔ. Aa, donc o ye kɔrɔbalen ye. Aa, n'a sɔrɔ o ye kɔrɔbalen ye, ale fana ye hakilila min fɔ nin ye, awa, o yɛrɛ tɛ hakilila ɲuman ye dɛ, n'a k'a kana faga, nka a y'a taa fili kɔlɔnjunba in kɔnɔ, ahan. يلتقطه بعض السيارة. Taamaden dɔw n'a tɔmɔ o kɔlɔn in kɔnɔ. إن كنتم فاعلين. N'a y'o kɛbaa ye, n'a b'a fɛ a ka yɔrɔ janya fa la, n'a taara fili kɔlɔndunba in kɔnɔ, wa mɔgɔ taamadenw de bɛ tɛmɛ, julaw de bɛ tɛmɛ yen nɔfɛ, awa, ka taa jamana kɔnɔ, olu tɛmɛtɔ n'a tɔmɔ ni ka taa n'a ye fan wɛrɛ, a fa tɛna ye, a dun ma faga fana. Wala o de ka fisa fagali ye dɛ. Kɔlɔn min don, a bɛ taa fɔ mɛtɛrɛ 70 ni kɔ. Ɔ, n'i ye denmisɛnnin san 6 den, n'i y'o fili o kɔnɔ, i m'o faga dɛ. O ni fagali man jan ɲɔgɔn na dɛ. قالوا يا أبانا. O bɛnna ka taa ka f'u ka fɛɛrɛ kɛ ka taa fili kɔlɔn in kɔnɔ, nka u bɛ taa, u b'a sɔrɔ cogo di yɛrɛ ka taa n'a ye? Wala u y'o fɛɛrɛ de dilan ni ka taa sigi fa kɔrɔ, o k'an fa. ما لك. Ne ko mun de bɛ e ye? لا تأمنا على يوسف. N'i t'anw danaya Yusufu kan. وإنا له لناصحون. Anw dun ye kɔnɔrɔjɛbaa ye a ye dɛ, an dɔgɔnin dɔ, an b'an kɔnɔrɔjɛya ye, nka n'an ye Yusufu ɲini e fɛ kuma o kuma, i tɛ sɔn. Yusufu yɔrɔ ka janya i la, Yusufu b'e kɔrɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, e tɛ sɔn ka gɛrɛ an na, an dun tɛ fɛn k'a la, f'an b'an kɔnɔrɔjɛya ye, an dɔgɔnin dɔ. أرسله معنا غدا. An b'a a ɲini fɛ, i k'a bila an nɔfɛ, i k'a ci an nɔfɛ sini. يرتع. A na gɛngɛ. ويلعب. A na tulon kɛ. وإنا له لحافظون. An ye kɔlɔsibaa ye a ye dɛ. Sini n'an bɛ taa baara yɔrɔ la, n'an bɛ taa foro la, i b'a bila an nɔfɛ, a ka taa nɔfɛ baara yɔrɔ la. N'a taara, a na gɛngɛ, gɛngɛni bɛ se ka kɛ a na baganw gɛn ye, a bɛ se ka kɛ fana yɛrɛ a na fɛrɛ. Denmisɛnnin bɛ du kɔnɔ waati bɛɛ, a kɔrɔlen don, nka n'a taara kungokolon na, awɔ, yen fɛrɛlen don, a bɛ boli ka taa, a bɛ boli ka segin. Awa, a na gɛngɛ wa a na tulon kɛ. A d'a ma an ka taa n'a ye, n fa, o de ka fisa dɛ. قال إني ليحزنني. Yakubu k'u ma, a ko ne kɔni a bɛ n dusukun kamu kamu dɛ. أن تذهبوا به. A ka taa ni Yusufu ye. وأخاف أن يأكله Sabu الذئب. ne bɛ siran nasiwulu kana na taa don dɛ, nasiwulu ka ca, awa, kungo kɔnɔ, kungo kɔnɔna in na. Aa, ne bɛ siran nasiwulu kana na taa don. وأنتم عنه غافلون. K'a sɔrɔ aw ye ɲinanba ye ka b'a ma, sabu n'aw taara ka baara in na, aa, a b'a ka ɲɔgɔn dan na, a ka baarada la, hakili tɛna to Yusufu la, ale kelen tolen a kɔfɛ. Ne bɛ siran nasiwulu kana na taa don dɛ. قالوا O ko: لئن أكله الذئب. Ɛɛ, an fa, ni nasiwulu sera ka Yusufu dun, ونحن عصبة. k'a sɔrɔ anw jama don, إنا إذا لخاسرون. An kɔni kɛra tatiɲɛbaatɔ ye o la dɛ, anw kɛra maa bɔrɔnen, anw cɛ tan, wulu kana ka na anw dɔgɔnin minɛ ka t'o dun, anw si ma bɔ o kalama, o bɛ se ka kɛ cogo di? O tɛ se ka kɛ dɛ, o b'i hakili la dɛ, n fa, o tɛ kɛ. فلما ذهبوا به. Ayiwa, fa ye sira d'u ma k'u ka taa n'a ye. Tuma min na n'u taara n'a ye kaban, وأجمعوا u tɛgɛrɛ a kan أن يجعلوه في غيابة الجب. k'u k'a kɛ kɔlɔndunba in kɔnɔ dɛ, kɔlɔndunba bɛ, awa, sirabada la, awa, kungoba kɔnɔ. O taara n'a ye, u ma hali se u ka baara yɔrɔ la fɔlɔ, o sina yen de ma ni ka taa fili kɔlɔndunba in kɔnɔ. U y'a ka dulɔki bɔ a kan na ni ka fili ka jigin kɔlɔndunba in kɔnɔ. وأوحينا إليه An ye cila kɛ ka taa ma لتنبئنهم بأمرهم هذا. ko wallahi i bɛna i ka i balima ninnu kibaruya n'u ka nin koɲa in ye dɛ, u ka nin koɲa min n'i y'a kɛ i la nin ye, i bɛna segin u tulo la don dɔ la. وهم لا يشعرون. K'a sɔrɔ olu t'a dɔn dɛ, k'a sɔrɔ hali u t'a kalama, sabu u y'a fili ka jigin kɔlɔn kɔnɔ min kɛ, awa, a b'a la ka jigin ka taa kɔlɔn na, yan'a ka se ji ma, awa, Fara dɔ tun bɛ kɔlɔn n kɛrɛfɛ, awa a bolo toro la dɔrɔn, a nɔrɔla la, a y'o minɛ, a ma ji sɔrɔ tugun. Bon, a yɛlɛnna k'i sigi o fara in kan, a tɛ se ka bɔ wa, a ma ji fana sɔrɔ. A taara i sigi o fara in de kan. K'a sigilen to yen sa, Ala ye ci la k'a ma, namaya wahayi o cira ma yɔrɔ in na k'a fɔ i kɔrɔw filɛ ka min k'i la nin ye, i bɛna segin o tulo la don dɔ la. An kana digi la, i tɛ to nin na dɛ, i bɛ bɔ nin na wa, i bɛna kɔrɔ ninnu ye fana ka nin kɔrɔfɔ in sago ma, k'a sago o tulo la k'a sɔrɔ a dɔn na o t'a kalama. Nin wahayu ilham de ye. A bɛ kɛ o ye, a taba bɛ denmisɛnya na fɔlɔ, nka wahayu ye sigiyɔrɔma fila ye. Dɔ bɛ yen, o miiriya bɛ jigin kɔnɔ, dɔ bɛ yen, malika de bɛ na n'o ye. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Kabini o ye nin fili, u taara u ka baara la, o tilenna baara la. Wula fɛ sa, baara jiginnen, u ye baganmisɛn dɔ minɛ k'o kantigɛ k'o jeli dɔ a ka dileki la, ka dileki fan bɛɛ nɔrɔgɔ n'o ye. Ɔ, u taara n'o de ye sa, u nana o fa ma wula fɛ, u bɛ kasi dɛ. Aa, u bɛɛ bɛ ka kasi, u bɛɛ n'u ɲɛji nana fa yɔrɔ, dileki jelima b'u bolo. قالوا يا أبانا، u nalen min kɛ, u ko an fa، إنا ذهبنا an kɔni taara kungo na، نستبق، an kun b'a la ka ɲɔgɔn kɔn ka ɲɔgɔn da baara la، وتركنا يوسف عند متاعنا، an ye Yusufu to an ka minɛnw yɔrɔ la، فأكله الذئب. Ayiwa, nasi olu y'a dun dɛ, olu nana k'a dun. N m'a ka dileki ye, n bɛɛ kɛra jeli ye. وما أنت بمؤمن لنا، Ah, n fa, e kɔni tɛ da o na dɛ، ولو كنا صادقين. Hali n'a sɔrɔ an ye tiɲɛtigi ye. N ma tɛ n'an tɛ tiɲɛtigi ye, n fa, hali n'a sɔrɔ an ye tiɲɛ de f'i ye, i tɛ da an na dɛ, n'o tɛ a ɲɛ de ye nin ye dɛ. Nasi olu de y'a dun dɛ. An nana sɔrɔ leki jelima bɛ nin cogo in na, Yusufu a dunna. A fa ye leki minɛ k'a bɔ bɔ ɲɔgɔn na. Leki b'a a cogo la, a fan si ma fara, nka fan bɛɛ kɔni ye jeli ye. Ɛɛ, a ko aw ka nin nasi olu in bɛ hinɛ dɛ, nin bɛ hinɛ kojugu dɛ. Ɛ, nin ye ne den dun, hali dileki ma fara, fosi fosi ma ye den na, bolo ma ye, sen ma ye, kunkolo ma ye, dileki ma fara. A nin nasi wulu in, nin bɛ hinɛ kojugu dɛ. وجاءوا على قميصه Sabu nana ka dileki ma بدم كذب. ni jeli nkalontigɛla ye dɛ. Ye bagan de kan tigɛ k'o jeli k'a la k'o kɛ Yusufu ka jeli ye. قال، Fa kuma، بل سولت لكم أنفسكم أمرا. A ko bila an niw de masirili k'aw ye ko ɲɛ dɔ la dɛ. Nin ye fɛɛrɛ jugu de dilanlen don a bolo, aw yɛrɛ bolo. Awa, ka na o fɔ ne ye, n'o tɛ ayi, ne den ma dun nasiwulu fɛ, nasiwulu tɛ se k'a dun dɛ. فصبر جميل. Nka sabali cɛ ɲi, sabali ɲuman, a b'o sɔrɔ ne bolo. والله المستعان Ala de dɛmɛbaa ye على ما fɛn تصفون. k'a bɛ min mankutu jugu kɛ. Ne kɔni, ayiwa, n bɛ n ka dɛmɛ ɲini Ala de fɛ, sabali ɲuman, a b'o sɔrɔ ne bolo. Cɛkɔrɔba dɛsɛlen, e bɛ du kɔnɔ wa, i denw mana janfa siri la nin cogo na, i bɛ mun kɛ? I bɛ sabali de dɛ, k'i ta di Ala ma. وجاءت سيارة. Ɔ, taamadenw dɔw nana sa، فأرسلوا واردهم، olu y'u ka jitala ci، فأدلى دلوه. O y'a ka juru fiyɛ jigi. قال يا بشرى. O ye juru jigi min kɛ, juru fiyɛ sera Yusufu kundama ma dɔrɔn, Yusufu ye juru minɛ. A jibola mana sama, a ka girin. A y'i kun biri ka kɔlɔn kɔnɔ lajɛ, ɲɛ bɛ denmisɛnnin dɔ sigilen na kɔlɔn kɔnɔ, juru b'a bolo. Ale ko sa، يا بشرى، a ko ne ka sewa، هذا غلام. Nin filɛ denmisɛn de ye kɔlɔn kɔnɔ yan nɔ dɛ. Dɔw ko a taamaɲɔgɔn de tun ye Busira ye, k'a ye Busira wele. A ko wa Busira, na dɛ, nin filɛ denmisɛn dɔ de ye kɔlɔn kɔnɔ, an k'a bɔ. Olu jɛra ka sɔrɔ k'a sama ka bɔ. وأسروه بضاعة. U y'a gundo k'a minɛ k'a kɛ sama ye. والله Ala عليم بما يعملون. Dɔ b'a dɔn ni fɛn ye n ko min kɛ. Jɔn de y'a gundo? Jitala ninnu o taalen ni Awa denmisɛn ye patɔrɔn yɔrɔ la, u ma sɔn ka a ɲɛ bɛrɛ fɔ. U y'a ko dogo patɔrɔn na, sabu n'u ko patɔrɔn ma ko an y'a tɔmɔ kɔlɔn kɔnɔ, nin ye denmisɛn de ye, an y'a tɔmɔ kɔlɔn kɔnɔ, patɔrɔn b'a bɔ su la, olu sen bɔra a la. Ɔ, u y'a ko dogo patɔrɔn na, ko an taalen ji tayɔrɔ la, an ni nin denmisɛn in na n ka mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔlɔnda la, anw k'an bɛ taa Misira, ɔ, ko denmisɛn in fana bɛ taa Misira dɛ, k'an k'an gɛlɛya an ka taa n'a ye, awa, an nɔfɛ. Ɔ, u y'a fɔ patɔrɔn ye nin cogo in na. Awa, olu fana ma fɛn wɛrɛ fɔ tugun, u y'a kɛ sama de ye ko n'a dir'u ma. Dɔw fana ko ayi, kabini u y'a bɔ kɔlɔn na, ko Yusu balima ninnu yɛrɛ de tun bɛ mɛriw kɛrɛfɛ. Aa, u y'a bɔ min kɛ dɔrɔn, olu nana, awa, k'olu ka jɔn don, aa, ko u ka jɔnden don, awa, k'a tun b'a fɛ ka boli de. Ɔ, ko nka olu kɔni yɛrɛ tɛ s'a ma tugun, n'a sɔrɔ aw b'a fɛ, an b'a fɛɛrɛ aw ma. Ɔ, ko balima ninnu yɛrɛ de y'a fɛɛrɛ jula ninnu ma, awa, ni sɔngɔ jaasilen ye. Dɔw ko ayi, awa, mun y'a bɔ, olu de y'a kɔ dogo, awa, o ka patɔrɔn na. Tawa ni maa y'i ci, n'i ye fɛn min sɔrɔ ci in sira fɛ, ale de ta don. Ji ni u y'i k'i ma taa ji ta, e taara ji ta, ɔ, ye min sɔrɔ, awa, ji kɔnɔ, o y'u ta ye dɛ. E ka juru fiɲɛ o ni wari bɔra, wari ɲɛ jɔn de ta ye? Ne kuma taa ji ta la, e ko tɛn'o sɔrɔ dɛ. E taara denmisɛnnin n tɔmɔ kɔlɔn kɔnɔ, ni e tun ma taa ji ta la, e ko tɛna denmisɛnnin sɔrɔ dɛ. O la, patɔrɔn b'a dɔn k'a fɔ n'u k'u y'a tɔmɔ dɔrɔn, patɔrɔn b'a minɛ o la. O i y'a ko dogo patɔrɔn na k'a kɛ sama ye. وشروه U y'a fɛɛrɛ بثمن بخس ni sɔngɔ jaasilen ye, دراهم dɔrɔmɛ damadɔ معدودة mun jatelen don. U y'a fɛɛrɛ cogo di? U selen kɔ Misira, olu selen Misira dɔrɔn, u sinna ka taa n'a ye, awa, faamasow la. Olu ka sanni ka teli, taara ka taa a jira faamasow la, u y'a fɛɛrɛ ni sɔngɔ jaasilen ye. وكانوا فيه من الزاهدين Olu kun kɛra banba ye ala dɛ. A y'a sɔrɔ u bannen don a la, u t'a fɛ a ka mɛn u bolo, u kun b'u yɛrɛ ɲini dɛ, sabu n'u mɛnna minnu nana n'a ye dɔrɔn, patɔrɔn bɛna sɔmi, u b'a fɔ aw m'a fɔ ko nin denmisɛn samana aw fɛ dɛ, a ye mun yalala aw nɔfɛ, a t'a di a ka mɔgɔw ma. O siranna o de kɔrɔ. O selen patɔrɔn faamaso ninnu na dɔrɔn, u ye sɔngɔ min sɔrɔ a la, u tɛna k'o minɛ, u y'a fɛɛrɛ tɛ. Dɔw ko balimaw de y'a fɛɛrɛ ni sɔngɔ jaasilen ye, sabu a kun man d'u ye, olu tun b'a fɛ a ka taga dɔrɔn de. وقال الذي اشتراه من مصر Mɔgɔ ko san min y'a san Misira jamana na, لامرأته o k'a muso ma, أكرمي مثواه a ko nin denmisɛn in, awa, nin sigiyɔrɔ bonya dɛ. عسى أن ينفعنا A dɔ la nin na nafa أو نتخذه ولدا wala an n'a minɛ den ye, nin bɛ den mako ɲa mɔgɔ ye, sabu ne ne si ma den sɔrɔ. Ɔ, ni nin ni nin jɔnden in, n'Ala y'a kɛ ni nin mara cogo ɲɛna n bolo, awa, nin bɛ den mako ɲa an ɲɛ, nin bɛ den mako ɲa an ɲɛ dɛ. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض Ala ko cogo in de la n'an ye mafantiya kɛ Yusufu ye Misira dugukolo la, ولنعلمه من تأويل الأحاديث ani fana n'a ladɔnniya sogow fasari la. والله غالب على أمره Ala ye sebaa ye a ka koɲɔgɔn kan dɛ, n'a ka bɛ ko min kɛ, a b'o kɛ dɛ. ولكن أكثر الناس لا Nka يعلمون mɔgɔ sɔn caman, u t'o dɔn dɛ. ولما بلغ أشده Tuma min na ni Yusufu sera a ka fɔnɔkɛya dan ma, n'o ye balikuya ye, آتيناه حكما an وعلما ye kodɔn d'a ma, an ye dɔnni d'a ma. وكذلك نجزي O المحسنين cogo in de la n'an bɛ ɲumankɛlaw sara dɛ. وراودته التي هو في بيتها Muso nana Yusufu ɲini, Yusufu yɛrɛ bɛ muso min yɛrɛ kasɔn. عن نفسه Yusufu yɛrɛ kuma dɛ. Aa, Yusufu yɛrɛ kabini a fitinin san 6 den, awa, a nana fɛrɛ, awa, faama min ma, o faama in ni o ye den in di a muso ma k'a fɔ a k'i janto a la, a k'a ladɔn, a k'a jogo dɔn, a ka a dɔ la nin den in a na kɛ, awa, den ɲuman ye wala n'a minɛ den yɛrɛ ye. Ɔ, den de tora o bolo ten fo ka taa balikuya. Awa fo ka taa a se a ka fɔnɔnkɛya d'a ma. Ɔ, muso in jarabila la, kamasɔrɔ Yusufu kun ye maa ye, awa, a kun cɛ ka ɲi. Cɛɲa tilancɛ o de tun b'a bolo. N ye cɛɲa yɛrɛ tilancɛ o de tun b'a la. O cɛɲa dafalen tun bɛ an fa Adama bolo. Ala yɛrɛ de y'o dan n'a tɛgɛ fila ye. O kun cɛ ka ɲi cɛɲa dafalen na. Ciden fana sallallahu alaihi wa sallam, ala k'a la k'a fɔ cɛɲa dafalen tun bɛ o fana bolo. Nka Yusufu ta kɔni kun ye cɛɲa tilancɛ de. Ko a ba fana ta kun ye cɛɲa tilan wɔɔrɔnan ye. Mɔgɔ tɔw ka cɛɲa ye dɔɔni dɔɔni de. Mɔgɔ bɛ kabako fɛn fɛn la k'o cɛ ka ɲi, olu ye fitinin dɔrɔn de. Cɛɲa dafalen o tun bɛ an fa Adama de bolo. Muso in a jarabila Yusufu la, a y'a ɲini a yɛrɛ kun na wale cɛjugu, a y'o de ɲini a fɛ, n'o ye jɛnɛya sira ye. وغلقت الأبواب. A ye daw sɔgɔ. وقالت Muso in ko هيت لك. A ko labɛn b'i ye. Muso in tɔgɔ de Zalika, Azizi muso don, faama ka premier ministre o yɛrɛ muso don. Ɔ, ale jarabilen Yusufu la, a ye Yusufu ci ka taa so kɔnɔna na. Faamaso ye soden caman caman de ye, u bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa. Ɔ, ale ye Yusufu ci ka taa fɛn dɔ ta fo soba kɔnɔ, fo ɲɛfɛ. Ɔ, Yusufu wulilen ka taa, sɔɔni ale yɛrɛ wulila Yusufu kɔfɛ. Ɔ, a bɛ ka daw sɔgɔ. Yusufu bɛ ɲɛfɛ ka taa, ale bɛ ka daw sɔgɔ. Ɔ, Yusufu bɛ se soba kɔnɔ min kɛ dɔrɔn, ale yɛrɛ nana bala Yusufu la yen ka sin ka da laban sɔgɔ. Ɔ, daw bɛ sɔgɔla sisan nɔ, ale kelen ni Yusufu de bɛ so kɔnɔ. Ale sɔrɔla k'a fɔ Yusufu ma ko labɛn b'i ye la, i labɛn i ka se ma. قال معاذ الله. Yusufu k'a ma, a ko Ala ka tanga ɲini dɛ. Ee, ne bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma, ne tɛ sɔn o ma dɛ. إنه ربي Awa, Ala de ye ne mari ye. أحسن A ye مثواي. ne sigiyɔrɔ ɲɛ. إنه لا يفلح الظالمون. Tɔɲɔnikɛlaw tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ dɛ. Wala ka kɛ إنه ربي, a bɛ ni a makɛ ye, sabu ale tun bɛ jɔnya na o waati. A makɛ ye jɔn ye? O ye Azizi ye, Zalika cɛ. Ko e cɛ ye ne bonya cogo min na kabini ne donna du in kɔnɔ, ne ka tila ka o janfa ka se e ma, ne tɛ sɔn o ma. Bonya sara ye bonya de, bonya sara tɛ dɔgɔyama ye. Ne bɛ n yɛrɛ fisaya o ma. Kabini n donna du in kɔnɔ wa, i cɛ ye n bonya dɛ, o bonya kama ne se k'o janfa ni n ka se ma dɛ. ولقد همت به. Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, muso in kun hamina ni Yusufu jɛɲɔgɔnya ye dɛ. وهم بها. Yusufu fana hamina ni a ye. O la, kɔrɔ dama dama o fɔra o la k'a fɔ Yusufu hamina ni muso yɔrɔ jɛyani ye, k'i yɔrɔ jɛyana, wala Yusufu hamina ni muso in yɛrɛ bugɔli ye. N'a ma fara a la, tun b'a fɛ k'a bugɔ yɛrɛ. A bɛ ka min ɲini ale fɛ, ale tɛna sɔn o ma. لولا أن رأى برهان ربه. N'a sɔrɔ ni Yusufu tun ma a mari ka dalu ye, a mari ka dalu min jira la la, n'o kun tɛ, Yusufu yɛrɛ kun na hami ni a jɛɲɔgɔnya ye. Nka Ala ye dalu de jira, kabako dɔ jira Yusufu la, o kɛra sababu ye wa Yusufu ma sɔn muso ka hakilila ma tugun. O kabako in kɛra jumɛn ye? Dɔw ko Yusufu balala k'a fa Yakubu foto ye kogo de kan, a fununen, a bolonkɔni b'a da, a bɛ k'a ci. Aa, kabini a y'o ye dɔrɔn, a y'a dɔn k'a fɔ ale bɛna don baara min na nin ye, o ye baara cɛjugu de ye, an man k'a kɛ. Yusuf ma musalaha di, musalaha jira muso la tugun. Ɔ, dɔw ko a ye kabako min ye, o ye da yɛlɛli de ye. Ka muso kun ye da bɛɛ sɔgɔ, Yusuf ni muso bɛ mankan na, daw balala ka yɛlɛ n'u yɛrɛ. Ɔ, kabini Yusuf y'a ye sa da yɛlɛla ka ban, Yusuf y'i sen fa ka kɛnɛmana ɲɛ. Ɔ, n'o tɛ ni da ninnu kun ma yɛlɛ, a baara kun bɛ na gɛlɛya. Nka n'a tun ma mari ka kabako ye, kabako in bɛ se ka kɛ daw yɛlɛlen ye, wala a y'a fa fɔtɔ ye kɔkɔ kan, i n'a fɔ mafilali dɔw y'a fɔ cogo min na, o cogo in na. Daw yɛlɛnna u yɛrɛ ma. Daw yɛlɛla u yɛrɛ ma. Komi Ala b'a ka naman tanga, o fɛn cɛ, o Ala sɔsɔ sugu, Ala ka namanw tɛ se k'o kɛ. Ala yɛrɛ b'o kisi k'o tanga. Wala Ala yɛrɛ ye dayɛlɛ. كذلك لنصرف عنه السوء O cogo in de la, walasa an na juguman yɛlɛma ka bɔ a ma والفحشاء ani ko cɛjugu. إنه من عبادنا المخلصين. Ne yɛrɛ la, Yusufu, Yusufu bɛ wuli an ka jɔn kalasilenw na dɛ. واستبق الباب. Aa, Yusufu y'i sen fa ka da fan sɛgɛrɛ, muso fana y'i sen fa Yusufu nɔfɛ. Ala ko u fila ye ɲɔgɔn kɔn da la dɛ. وقدت قميصه من دبر. وقدت قميصه من دبر. Awa, muso ye Yusufu ka dileki fara a kɔfɛla fɛ dɛ. Ta muso bolitɔ Yusufu nɔfɛ, ale ye tɛgɛ fa Yusufu ka dileki la kɔfɛla fɛ. Yusufu y'i yɛrɛ tufa dileki fara la. Awa, dileki cilen min kɛ, a cila kɔfɛla fɛ. Awa, Yusufu y'i kan bɔ dileki la ka dileki to a bolo. Yusufu tugura a ka boli kɔ, a bɛ ka taa. Muso fana ye dileki fili ka boli a nɔfɛ tugun. وألف يا سيدها لدى الباب. O filama taara u ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ. Awa, muso yɛrɛ ka cɛ awa, n'o y'a furucɛ zali Azizi ye, o taara o sɔrɔ da la. قالت Ɔ, u bolitɔ, a n'o fana natɔ ka bɔ a ka baarayɔrɔ la, u nana sɔrɔ balaw la da. Yusuf b'a la ka boli ka na, muso bɛ boli la a nɔfɛ ka na. A da laban yɛrɛ la, u nana cɛ jɔlen sɔrɔ. A kɛra balanako ye o la. قال Muso sɔrɔ k'a fɔ muso kɔ: ما جزاء من أراد بأهلك سوءا؟ A ko mun de ye mɔgɔ ka sara ye, maa min mana juguman laɲini ni e ka kɔlɛ ye, e ka denbaya ye? Ta muso, ale yɛrɛ de baara jugu tigi ye, nka ale de teliyara ni ka ɲɛfɔli kɛ. Hali ni denmisɛnw n'u kɛlɛla, n'i y'a ye min bɛ kɔrɔtɔ k'a ta ɲɛfɔ dɛ, tiɲɛ t'a bolo. Ɛ, o bolitɔ nana jɔ faama na dɔrɔn. Awa, ale de sina ka a ka kuma ta malaku malaku. Ale ko ko e faama, maa min mana juguman ta kɛ e muso sɛgɛrɛ, ɛ, o sara kan ka kɛ mun ye? A ma hali faama yɛrɛ ma kɔnɔ o ka jaabi fɔ fɔlɔ, ale yɛrɛ tila k'a ka hakilila fɔ. إلا أن يسجن. O kɔni, fo n'a donna kaso la dɛ. أو عذاب أليم. Wala jangata, jangata min diminen dɔ. N'o tɛ, ne ko a sara ye mun ye, e kan k'i da de sa o. Nka a siranna de faama kana sini k'a fɔ ko k'a faga. Aa, o de la ale yɛrɛ tɛna k'a fɔ ɛ ko fo n'i y'a dɔn kaso la dɛ, wala jangata diminɛ. قال Ɔ, Yusu, o na kɛ cogo o cogo, hali n'i ka patɔrɔn muso don, n'a ye nkalon da i la, aa, i n'i yɛrɛ porokoto dɛ. Aa, ni bobo t'i ye, i fana na ɲɛfɔli kɛ. Ɔ, Yusufu fana m'i da de a ka kuma in kɔrɔ, sabu ale yɛrɛ de ye kojugu tigi ye. O Yusufu banna ne, ale taara ka taa kojugu in da Yusufu la sa. Ɔ, Yusufu fana, a fana da b'a bolo. Ɔ, Yusufu ko sa: هي راودتني عن نفسي. A ko faama, ale de ye ne ɲini, n yɛrɛ kun ma dɛ, ale de y'a ɲini ne bolo. وشهد شاهد من أهلها. Aa, ko kɔni balala faama na, ale kuma kuma yɛrɛ cogo sɔrɔ nin ko in na. O i tɛ min miiri n'i balala o la, aa, a bɛ i maw de. Aa, i jɔlen bɛ to, i tɛ kuma sɔrɔ k'a fɔ. Muso kɔni y'a ta malaku malaku k'o fɔ. Awa, Yusuf fana ye a ta fɔ. Ɔ, y'a sɔrɔ faama ni dɔw nana ɲɔgɔn fɛ. Dɔw ko kun ye denmisɛn ye, o bɛ bɔ muso ninnu yɛrɛ ka so, muso yɛrɛ balimaden y'o ye. Awa, nka denmisɛn minnu n'a bɛ fɔ ko kumana bamunan na, o denmisɛn tɛ dɛ. Dɔw b'a fɔ nin ye denmisɛn, o denmisɛn dɔ ye. Ayi, a fɔra ko denmisɛn saba k'olu kumana bamunan na, nin denmisɛn in t'olu la. Nin kun sera kuma ye. Ɔ ɔ, ni faama kun bɛ ɲɔgɔn fɛ, o yɛrɛ de tɛna ka ko in kiiri tigɛ. N'o tɛ, faama yɛrɛ ma kuma sɔrɔ. Kuma fila in bɛɛ balala ale la, a m'a dɔn a bɛ min fɔ. Ɔ, wala ko seere b'a dɔn seere la muso yɛrɛ ka somɔgɔ la. إن كان قميصه قد من قبل. Ko nin kiiri kɔni ye min ye, faama, u m'a fɔ ko dileki farala wa? I y'a dɔn dileki t'ale kan na. A fɔra ko dileki farala, dileki in de bɛ nin kiiri tigɛ sisan. Ɛ, muso ko ko ale de tun b'ale ɲini, cɛ fana ko ko muso de tun b'ale ɲini. Ɔ ɔ, kiiri bɛ tigɛ cogo di? Dileki de b'a kiiri tigɛ dɛ. Ɔ, dileki ka taa lajɛ n'a sɔrɔ ni dileki farala, ahan. من قبل. Ɲɛfɛla fɛ. فصدقت. Muso ye tiɲɛ fɔ. وهو من الكاذبين. Ale Yusufu, ale bɛ wuli nkalontigɛlaw dɔw ye. وإن كان قميصه قد من دبر. Nka n'a sɔrɔ n'a ka dileki dun farala kɔfɛla de fɛ. فكذبت. A o muso ye nkalon tigɛ dɛ. وهو من O la الصادقين. Yusufu ye tiɲɛtigi ye. O dileki ka taa lajɛ. Ɔ, taara dileki ta k'a lajɛ sa. فلما رأى قميصه قد من دبر. Tuma min na ni faama ye Yusufu ka dileki ye ko a farala kɔfɛla de fɛ. قال إنه من كيدكن. Faama y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ muso de bolo. A ko muso ma, a ko nin bɛ wuli aw ka fɛɛrɛ jugu de la dɛ. إن كيدكن عظيم. Aw musow ka fɛɛrɛ a ka bon dɛ, musow ka fɛɛrɛ a ka bon. O la kuranɛ kumana n'o ye ko sɛtanɛ ka fɛɛrɛ k'o lafilen don, nka musow ka fɛɛrɛ o ka bon dɛ. U mana fɛɛrɛ tigɛ i cɛbakɔrɔtɔ la, aa, n'ala ma fara i kan, i bɛ to fɛɛrɛ in na dɛ. U ka fɛɛrɛ a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ. يوسف. Ɔ, faama kɔni y'a dɔn sisan nɔ tiɲɛ tɛ a muso bolo, Yusufu ta de ye tiɲɛ ye. Ɔ, faama tun b'a fɛ k'a ko datugu, sabu ni ɲɔgɔn mankan n'a bɔra kɛnɛ ma, a bɛ dɔ bɔ e ka daraja la. N'i ye maaba ye, ni ɲɔgɔn mankan man ka wuli i muso nɔfɛ, a bɛ tɔgɔ juguya las'a ma. Tɔgɔ juguya in dun, n'a sera muso ma, a bɛna se e yɛrɛ ma. Bon, faama kun t'a fɛ a kuma ka woyo, ale tun b'a fɛ k'a ko ban yɔrɔnin kelen. Ale tɛna ka muso kɔrɔfɔ kɛ nin y'aw de ka fɛɛrɛ ye. A ko Yusufu fana ma, a ko Yusufu: أعرض عن هذا. I kan ka bɔ nin ma, kana nin jate, kana nin jate foyi ye, tɛmɛ i ka baara fɛ. واستغفري لذنبك. Faama ko muso ma, a ko yafa deli kɛ i ka junumu ye dɛ, i ka Ala sɔsɔ, i Ala sɔsɔ min kɛ, Ala yafa deli. O b'a jira k'a fɔ silamɛw kun don, diinɛtigiw kun don. إنك كنت من الخاطئين. Faama ko muso in ma, a ko tiɲɛni yɛrɛ la, e kɛra kataw mɔgɔ ye dɛ, i filila tiɲɛni yɛrɛ la, i filila, i kun man ka nin kɛ. Ɔ, sisan nɔ ale kɔni y'a kiiri tigɛ tan nɔ ka muso jalaki, awa k'a fɔ Yusufu ye a ka tɛmɛ a ka baara fɛ, a kana maloya ni nin ye, nin tɛ fosi ye, sabu awa laɲini ma sabati. وقال نسوة في المدينة. Ɔ, nka ni kibaruya kɛra a dogo man di, ni k'i b'a datugu cogo o cogo, awa a bɛ bɔ. Ni kibaruya bɛ i yɛrɛ kelen de bolo, i bɛ se k'a dogo, nka n'a kɛra maa ɲɛna ka ban, a dogo man di. Kibaruya in kɔni a labanna, a mɛnna kɛnɛ ma. Minisiri musow, kibaruya in sera o ma ko Zalika ko a jarabila a yɛrɛ ka jɔnden na, a yɛrɛ ka baarakɛla, k'a jarabila o de la ka dilan ɲini o fɛ. O ye mun baara baaraden sugu ye? Han, i minisiri muso to i bɛ taa jarabi baaraden na. Ah, o baaraden kɔni mana kɛ baaraden sugu sugu ye, maa kan k'o ye minɛ. Olu fana ye muso ninnu fana ye fɛɛrɛ dɔ de tigɛ. O ye mun baaraden sugu ye? Ni Zalika jarabila o la, olu yɛrɛ fana b'a fɛ k'o baaraden ɲɛ dɛ, o tɛna kɛ baaraden gansan ye dɛ. Sabu awa muso ka baaraden, o ye fɛn majigilen de ye a bolo, awa a b'a yɛrɛ fisaya ye. Ni muso ka baaraden ye dilan ɲini a bolo, a bɛ kɛ komi a k'a fa, a dusukasi a bɛ ɲini komi a k'a fa, sabu ale bɛ o lajɛ jɔn ye, k'o lajɛ baaraden ye. Nka sisan baaraden ninnu tɛ dɛ. N y'a dɔn, awa yɔrɔ dɔw bɛ yen, olu ka baaradenw ye cɛw de ye. Musow ka baaraden, musow ka baaraden muso ta, o carinen don an ka jamana ninnu na. Nka n'i taara ɲɛfɛ dɔɔnin, camancɛ jamanaw, i bɛ taa sɔrɔ cɛw de bɛ baara kɛ musow bolo, cɛw de bɛ baaradenya na musow bolo. Cɛw bɛ baaradenya na musow bolo, u bɛ musow ka sokɔnɔna ko, ka dilanw labɛn. Ka sokɔnɔna labɛn komi baaradenmusow bɛ baara kɛ cogo min na. Ɛ, dutigi yɛrɛ fana min ye, awa, cɛ ye, o fana bɛ sɔn o ma koyi, ka baaraden ta. Denmisɛnnin tɛ dɛ, baliku kɔgɔlen, a b'o de ta k'o bila muso bolo bon kɔnɔ, o k'o ka baaraw kɛ. Ale fana bɛ taa tile sugu kɔnɔ. Wa ale kelen tɛ dɛ, bɛɛ de b'o ɲɔgɔn kɛ. O jamanaw bɛ yen nɔ, o ka baaradenw, awa, a bɛɛ cɛ musow kɔrɔ. Ɔhɔn, kɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn? Han, ciden sallallahu alaihi wasallam a ye dayusu min fɔ, i bɛ porokoto dayusiya la cogo di? Dayusiya kɔrɔ ye mun ye? Ka kojugu sabati i ka du kɔnɔ. E muso kelen, kamalenkɔrɔ kelen du kɔnɔ, olu bɛ tile ɲɔgɔn kan yan nɔ, e bɛ fana bɛ tile sugu la. A ko a ka baaraden don. O baaradenya mana kɛ fɛn min ye, ko wɛrɛ tɛna b'o la. Han, o fila de bɛ yen, o bɛ du kɔnɔ, o bɛ datugu u yɛrɛ la, u bɛ tile ni baara tɛ yen, u bɛ tile tile télé la. Ɲuman b'o la cogo di? Aa, ciden sallallahu alaihi wasallam a ko muso kelen ani cɛ kelen, o ti lankolonya yɔrɔ si fo sɛtanɛ ka k'o sabanan ye. E tɛ min miiri, olu yɛrɛ tɛ min miiri, sɛtanɛ bɛ na o de miiri miiriya d'u ma. Wa u porokoto, u kisi man di ɲɔgɔn ma dɛ. Aa, o kisi man di ɲɔgɔn ma. Maa minnu ka laada dɔ, laada ɲuman tɛ. Aa, baaraden musoman ɲini k'a di i muso ma, baaraden cɛman, ayi, o ka i yɛrɛ ka baara kɛ, kan'o di muso ma dɛ. Aa, o awa, nin yɛrɛ de jarabila a ka jɔnden na. Muso ye kibaruya min kɛ, a olu fana n ka laɲini ye o k'o baaraden ye. Ɛ, ko yala o dun ye mun baaraden sugu ye na? وقال نسوة في المدينة Musow ko dugu kɔnɔ: امرأة العزيز Ko Azizi muso yɛrɛ, n'o ye Zalika ye, تراود فتاها عن نفسه. O yɛrɛ de bɛ a ka baaraden ɲini a yɛrɛ kun ma. Ko nin ye kabako ye dɛ, maa yɛrɛ ka baaraden, han, i ka jɔnden, e bɛ jarabi o la cogo di? قد شغفها حبا. A tiɲɛ yɛrɛ la, o y'o fa kanu na. O kanu y'o datugu kojugu dɛ. Han, maa ka taa jarabi i yɛrɛ ka baaraden na, o y'o kanu kojugu dɛ. O ye mun baaraden sugu ye? Maa kan k'o ye han? إنا لنراها في ضلال مبين. Ɲɛ na, anw bɛ Zalika ye k'a bɛ fili la, fili min bangenen dɔn. Maa bɛ se ka jarabi cɛ wɛrɛ la, n'i yɛrɛ ka baaraden kɔni, i man ka jarabi o la dɛ. فلما سمعت بمكرهن Nuna ni, awa, Zalika ye u ka fɛɛrɛ in mɛn, tawa y'a dɔn k'a fɔ nin ye fɛɛrɛ de ye muso ninnu fana bolo, u b'a fɛ ka cɛ ɲɛ. Tuma min na y'u ka fɛɛrɛ in mɛn sa, أرسلت إليهن. A ye ci bila o ma, minisiri musow, a y'u bɛɛ wele. وأعتدت لهن متكأ. A ye, awa, nɔgɔmasanfɛn d'u ma ka o bɛɛ wele, awa, dumunikɛla a fɛ. O wele welele min kɛ ka na n'a y'u bisimila, a ye tapew fɛnsɛn ka kungorodonna fili fili a kan. O bɛɛ nana sigi san ka nɔgɔmasan u ka kungorodonnaw kan, ka sɔrɔla ka na ni asɛti ye, yiridenw b'a kɔnɔ. Bɛɛ n'i ka asɛti, bɛɛ n'i ka yiriden, bɛɛ n'i ka muru, ka na o sigi sigi u kɔrɔ. وآتت كل واحدة منهن سكينا. A ye muru di u kelen kelen bɛɛ ma dɛ, bɛɛ n'i ka muru. وقالت اخرج عليهن. O muso ko Yusuf ma: bɔ muso ninnu kan. A ye fɛɛrɛ, ale y'a dɔn k'a fɔ muso ninnu ka fɛɛrɛ ye yɛrɛ, u ka se k'a ye mun baaraden sugu dɔn. I n'a fɔ famaso kɔnɔ, i b'a sɔrɔ jardin bɛ yen, nakɔ bɛ yen. Bɔn, ka Yusuf bila nakɔ kɔnɔna na baara dɔ la fɔlɔ. Bon, muso ninnu ka pilasi k'o da sira yɛrɛ la. Ni Yusu bɔra nakɔ in kɔnɔ, a bɛna tɛmɛ muso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. U sigilen bɛ sigi cogo min na, u ɲɛ bɛnnen don siranin ma, Yusu bɛna tɛmɛ sira min fɛ. Ɔ, ka musow sigilen to nɔgɔmasalen, u b'a la k'u ka yiriden wɔrɔ ni muru ye. Ale tɛna k'i kanbɔ Yusu ma nakɔ kɔnɔna na k'a ka a ka bɔ, a ka taa yen fɛ. Ɔ, Yusu nana tɛmɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ sa, u sigilen. Musow kɔni k'u ɲɛ kɔrɔta ka Yusu lajɛ. فلما رأينه N'o na, n'olu ye Yusu ye, أكبرنه u y'a ko bonya, a bonyana u hakili ma. وقطعن أيديهن. U y'u tɛgɛw tigɛ yɛrɛ kaba k'i to yiriden tigɛ la, yiriden wɔrɔ la. Awa, ni hakili bɔra o fɛ ka taa fɛn wɛrɛ fɛ dɔrɔn, muru bɛ yiriden jɛ, a bɛ tɛgɛ sɔrɔ. Olu bɛ yiriden wɔrɔ la wa, muso ninnu, nka muru y'a bɛɛ tɛgɛ tigɛ koyi. وقلنا Filɛli bolo. وقلنا U ko حاشا لله u ko sɛnɛ bɛ Ala ye. ما هذا بشرا U ko nin min kɔni tɛmɛna sisan, nin tɛ farikolotigi ye. إن هذا إلا ملك كريم Aa, nin tɛ dɔwɛrɛ ye fo malikaba. Nin tɛ hali malikadenni ye, nin kɔni ye malikaba yɛrɛ de ye dɛ. قالت Awa, adamaden ka cogoya y'o ye. Ni fɛn min bonyana i hakili ma dɔrɔn, i bɛ a wele ni fɛn wɛrɛ tɔgɔ ye. Ni mɔgɔ cɛɲɛna kojugu, u b'a fɔ a kɛra jinɛ ye. N'o tɛ, jinɛ tɛ. Aa, ko a kɛra malikɛ ye. O ko ko aa, nin min kɔni, anw ye min ye nin ye, nin tɛ hadamaden ye dɛ. Nin kɔni, nin ye malikaba yɛrɛ de ye. قالت Ɔ, Zalika sɔrɔla k'a f'u ye, a ko فذلكن الذي لمتنني فيه a ko nin de ye mɔgɔ ye, a ye ne jalaki maa min yɛrɛ ka ko la, ko baaraden aw ɲɛna, baaraden gansan don. A a ye ne jalaki baaraden min kibaruya la, nin yɛrɛ tigitigi tun don. N'i y'a a ye ko kelen ye aw bolo, aw bolo bɛɛ kɛra jeli ye. Han, aw bɛɛ tɛgɛ joginna. Nin dun bɛ ne bolo du in kɔnɔ yan nɔ, jardin in kɔnɔ yan nɔ, kabini a si san 6 fo kana balikuya tan nɔ. Olu ta juguyara ni Aw ta ye ko kelen, aw y'a aw y'a bolo tigɛ, aw k'a bɛ ne jalaki wa. Nin don koyi, nin yɛrɛ tigitigi don. ولقد راودته عن نفسه Wa ko yɛrɛ tiɲɛ ye min ye dɛ, wa Zalika y'o f'u ye, a ko tiɲɛ yɛrɛ la dɛ, ne yɛrɛ de y'a ɲini a yɛrɛ fɛ. فاستعصم Nka a y'a yɛrɛ bali, a ma sɔn bolo. Ɔ, musow, u b'u ka sɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye, maa wɛrɛ tɛ taa sɔrɔ o la. N'o tɛ, a y'a gundo langilima u ye. O muso ninnu ya ko ale yɛrɛ de y'a ɲini a yɛrɛ fɛ, nka a y'a yɛrɛ bali dɛ, a ma sɔn. ولئن لم يفعل ما آمره Nka ne kɔni bɛ k'a ɲamana ni fɛn min ye, n'a ma sɔn o kɛli ma bɛn, ليسجنن n ka lafa ka kaso kɛ. وليكونا من الصاغرين O la, an ka kɛ maa dɔgɔyalen ye. قال رب السجن أحب إلي Bon, muso ninnu jɛnsɛnlen min kɛ ka t'u ka so, kibaruya bonyana. Yusufu ko a bonyana. Baro fɛn fɛn bɛ famasow kɔnɔ san, o ye Yusufu ka baro ye. A ko baarakɛla bɛ Azizi ka so f'u yɛrɛ ɲa. E, o dannen don koyi. O kɔni, hadamaden yɛrɛ, i b'a fɔ hadamaden tɛ, o cɛ ka ɲi dɛ. Ɔ, muso dun, cɛ dun ka a muso ye k'a bɛ ka cɛ wɛrɛ baro fɔ o cogo la, o man di cɛw ye dɛ. Aa, bɔn, Yusu dun kibaruya de bɛ ka fɔ minisiriw bɛɛ ka sɔn. Faamaw labanna u ka ɲɔgɔn ye nin ko in na dɛ, u ka fɛɛrɛ tigɛ nin na. Nka a y'a sɔrɔ, awa, Zalika kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ma sɔn ale ta in ma kɔni, a bɛ taa kaso la. Yusu y'o mɛn min kɛ, Yusu ye Ala deli kaso ko in na, o ka fisa ale ka sɔn Zalika ka hakilila in ma. Ale kɔni, Zalika kɔni ko n'a sɔnna ale ka hakilila in ma, a bɛ to bonya na. Nka n'a ma sɔn ma kɔni, a bɛ dɔgɔya sara ta, a bɛ taa kaso la. Aa, Yusu yɛrɛ Ala deli a ka taa kaso la, o ka fisa a ka nin baara nɔgɔlen in kɛ. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه Yusuf ko n tigi Ala, a ko kaso de ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn kan. U b'a la ka n wele ka taa min ma dɛ. وإلا تصرف عني كيدهن Ni m'o ka dabali jugu in yɛlɛma ka bɔ n ma, أصب إليهن bɛɛ b'i le ka t'u ma dɛ. وأكن من الجاهلين. Wala n bɛ kɛ kodɔnbali ye. Ko tun bɛ ni n ka patɔrɔnmuso dɔrɔn de cɛ, mɛ sisan a kɛra awa faamamusow bɛɛ ye. O la ala ne kɔni bɛ min ɲini fɛ, u ka fɛɛrɛ jugu ye, n bɛ se ka kisi cogo min na, awa n'o de hali n'o kɛra kasolata de, n ka taa kaso la, n b'o fisaya o ta in ye dɛ. فاستجاب له ربه. A mari ye jaabili k'a ye. فصرف عنه كيدهن. A y'u ka dabali jugu yɛlɛma ka b'a ma. إنه هو السميع العليم. Kada ale de ye mɛnni masa ye, ale de ye dɔnni masa ye fana. ثم بدا لهم من بعد ما O kɔfɛ a nana bange faamaw ye fɛn kɔfɛ. رأوا الآيات. O kɛlen kɔ ka kabakow ye, ka dalilu ye, faama ninnu yɛrɛ, minisiriw yɛrɛ, u ye ɲɔgɔnye kɛ Yusufu ko la. A y'a sɔrɔ dalilu jɛra u ye ka fɔ Yusufu kɔni ma fɛn kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, Yusufu nɔ tɛ foyi la, nka muso ninnu yɛrɛ de jarabilen don Yusufu la. Ko yɛrɛ bɛɛ langelemɛlen kɔfɛ, o ye u nana ka na ɲɔgɔnye kɛ. ليسجننه Ko walahi f'u k'a dɔn kaso la. حتى حين. Yanni waati ko Yusufu ko nin ko in bɛ cogo min na, k'a yɔrɔ janya ka taa bila dibi la. N'a taara bila kaso la, ni musow ɲinɛna kɔ tuma min na, a na labɔ. N'o tɛ, n'a tora kɛnɛma, a bɛ kɛ fitina ye. Ɛ cɛ wɛrɛ tɔgɔ tɛ fɔ Yusufu kɔ. Bɛɛ ko Azizi ka baarakɛla. Bɔn, ni nin ko kɛra tan nɔ, awa muso filɛ ka jarabi a la cogo min na, an k'a ɲamadogo, an ka taa bila kaso la. Faamaw bɛ kɛ ko ko n'a mankan bonyana, hali n'u yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ t'a la, o b'i latunu fɔlɔ, u bɛ t'i datugu fɔlɔ walasa ni mankan sumayara, awa i na bɔ. N'o tɛ, faamaw y'a dɔn ko nkalon don, nkalon dilanlen don, Yusu ma foyi kɛ. N ko bɛnna nin kan k'o b'a bila kaso la yanni waati. ودخل معه السجن فتيان. A donnen kɔ kaso la, fɔnankɛ fila nana don a nɔfɛ kaso la. Olu fana minɛna ka na bila o kaso kelen na. قال أحدهما Bɔn, fɔnankɛ in kelen kɔ sa, إني أراني أعصر خمرا. A ko ne bɛ n yɛrɛ ye sogo la, n b'a la ka dulɔ bisi. وقال الآخر Tɔ kelen fana kɔ, إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا ne bɛ n yɛrɛ ye n b'a la ka buru dɔɔni ta n kunkolo sanfɛ. تأكل الطير منه. Kɔnɔ bɛ ka dumuni kɛ buru in na. Buru bɛ ne kunkolo la, awa kɔnɔ sigilen bɛ k'a dun. نبئنا بتأويله. Olu fila ko Yusufu ma, i b'an kibaruya n'an ka sogo in kɔrɔ ye. إنا نراك من المحسنين. Anw b'i ye maa ɲuman ye dɛ. Kabini an donna kaso la, an ye taamasiyɛn min kɔlɔsi la, e bɛ sɔrɔ dɔnnibaa ye, i bɛ sɔrɔ maa ɲuman ye dɛ. O la e k'an ka sogow kɔrɔ dɔn, an ka sogo in lajɛ dɛ, i k'a kɔrɔ fɔ an ye. قال لا يأتيكما طعام Yusufu ko ma, a ko dumuni tɛna aw ma ترزقانه n'a bɛ garijɛgɛ o la إلا نبأتكما ko n بتأويله k'aw kibaruya ni sogo in fasari ye قبل أن يأتيكما. Yanni o dumuni kana aw ma. Ko Yusufu k'u ma, yanni a ka dumuni kana, n bɛ sogo kɔrɔ fɔ aw ye. Wala awa dumuni kibaruya kɔni sogo la, i t'o fɔ ne ye fo n k'o jaabi f'i ye. Sogo fɛn fɛn ye dumuni kibaruya ye, ne Yusufu n b'o kɔrɔ dɔn. Sabu nin ko ko awa ale sogora, a b'a la ka dulɔji de bisi, ka jiriden bisi k'a dilan k'a kɛ dulɔ ye, sabu o y'a sɔrɔ ale ka baara de y'o ye. Nin fana n ko ale sogora de, buru b'a kunkolo la, kɔnɔ bɛ k'a dɔn. Ale fana kun ka baara ye o de, buru dilan de. Maa fila don, faama n'o ye masakɛ yɛrɛ Maliku, o ka dumuni laban a n'o ka dulɔ laban. Bɔn, olu de minɛna, o minɛna sabu pɔsɔni yɛrɛ awa faama ka dumuni na, sabu faamaw o ka dumuni bɛ kɔntorola de yan'u k'a dɔn fɔlɔ, o ka minfɛn bɛ kɔntorola de yan'u ka a min fɔlɔ. Bɔn, janfan tun bɛ dumuni dilanla de bolo, ale ye pɔsɔni kɛ dumuni na. Ɔ faamaw dun, a ka ca la n'u sigira dumuni na, o tɛ se k'a daminɛ dɛ n'u m'a kɔntorola. I b'a sɔrɔ wulu dɔ b'u bolo Wala jakuma dɔ b'u bolo, n'u sigira dumuni kunna dɔrɔn, jakuma in bɛ boli ka na n bɛ dɔɔnin ta k'a bila o kɔrɔ, jakuma in b'o dun. Ni jakuma y'o dun, ni fɛn ma k'a la, wala faama bɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ. Nka n'u ye dɔ di, ni a ye dɔ di jakuma ma, n'a y'a dun, kɔnɔnugutigɛ y'a minɛ, aa, a b'a dɔn ko dumuni ko bi ko a t'a cogo la. Ɔhɔn, faama kɔni ye kɔntɔrɔli kɛ min kɛ, a dɔnna k'a fɔ pɔsɔni bɛ awa dumuni na. A bɛ dumuni de la wa, a bɛ dulɔ in de la wa? Sabu ale y'a ɲami kaban, a ye dumuni dɔɔni bila awa fɛn na ka tila ka dulɔ ji fara a kan. Bon, a kɔni dɔnna k'a fɔ pɔsɔni b'a la, nka pɔsɔni tun bɛ dulɔ in de la sa wa, a tun bɛ buru in de la, o ma dɔn. Bon, faama ko k'u ka o minɛ, y'u minɛ ka t'u bila kaso la. O taara bila kaso min na, o ni Yusufu de ye ɲɔgɔn ye o kaso kelen in na. O ye Yusufu ɲininka o ka sogo in fasali la. Yusufu ko fɛn fɛn ye dumuni kibaruya ye ni sogoro la, n'i y'o fɔ ale ye, ale bɛ o kɔrɔ f'i ye. Wala yan'a ka dumuni ka na, n bɛ sogo in kɔrɔ fɔ aw ye. ذلكما مما علمني ربي. O fila kɔni bɛ wuli fɛn na, ne mari ye ladɔnniya min na dɛ, sogo dumuni na, dumuni sogo, awɔ, Ala y'o dɔnni di ne ma dɛ. إني تركت ملة قوم Ɔ, yanni a ka sogo in kɔrɔ f'u ye, sabu ale b'a dɔn sogo kɔrɔ la, kɛlɛ bɛna taa faga. Ɔ, yanni o ka faga, a ka tawhidi fɔ a ye, diinɛ lasili, a k'a la faamuya o na. N'a bɛ sa, a ka sa ni tawhidi ye. Wala Yesu ye weleli kɛ fɔlɔ, awa, ka diinɛ ɲɛfɔ u ye. Sabu ni maa bɛ ɲɔgɔn kan, n'a ye fɛn ɲini fɛ, a o de bɛ fara, i fana bɛ farinya ka ɲɛfɔli k'a ye. Ka fɔ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la, ka se ka farinya k'i b'a waaju ten nɔ, o man nɔgɔ bɛɛ bolo. Nka ni maa min yɛrɛ kuma ɲini fɛ ka ɲininkali k'i la, i fana bɛ farinya ka se ka jaabi fɔ. Yanni i ka jaabi fɔ a ye, o b'a sɔrɔ hakili jɔlen b'i fɛ, i fana kɔnɔna kɔ, i b'o fɔ a ye, a b'a faamuya. Wala ko ne yɛrɛ ye maa min ye fɔlɔ, yanni k'a ka ɲininkali jaabi, ne yɛrɛ ye maa min ye fɔlɔ, ne ye mɔgɔ bɛɛ ka sira to yen. لا يؤمنون بالله. Mɔgɔ mɔgɔ n'o tɛ limaniya ni Ala ye. وهم بالآخرة هم كافرون. N'olu ye fisiŋale ye ni lahara ye, mɔgɔ mɔgɔ dalen tɛ lahara ko la, ne n'olu tɛ sira la han. Ne yɛrɛ ka diinɛ ye min ye, ne ka taabolo ye min ye, maa minnu dalen bɛ lahara ko la, n'u dalen bɛ Ala ko la. Nka mɔgɔ mɔgɔ n'i ma da lahara ko la, ne n'i tɛ sira la. واتبعت ملة آبائي. Ne tugura n faw ka sira de kɔ, ne faw ani واتبعت mɔkɛw. ملة آبائي. N tugura n faw ka sira de kɔ dɛ, ne faw إبراهيم. ani mɔkɛw, olu bɛɛ kun ye namaw de. Awa, n mɔkɛ Ibrahima وإسحاق. ani n mɔkɛ fa Ibrahima ani mɔkɛ Isaka ani n fa ويعقوب. Yakuba, ninnu ka sira, o de ye tawhidi sira ye, o ye Ala kelen batu sira ye. Wa ne yɛrɛ tugulen don o de kɔ dɛ. ما كان لنا A man kan anw ye أن نشرك بالله من an ka شيء. fɛn ni si fara Ala kan dɛ. Filankafoya, o t'anw ka taabolo ye dɛ, a balilen don anw ka fɛn fara Ala kan. ذلك من فضل الله علينا. A bɛ wuli Ala ka fasamantiya de ye anw kan dɛ. وعلى الناس. Ani mɔgɔ bɛɛ, k'a fɔ anw kelen de bɛ Ala kelen bato, o tɛ dɛ. Ala y'o kɛ anw ye k'a kɛ bɛɛ fana ɲɛ. Bɛɛ dankun de y'o ye, fo ka Ala bato a kelen, i kana fɛn fara a kan, o ye bɛɛ de ka taabolo ye. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Nka mɔgɔ sɔn caman kɔni tɛ barika da Ala ye. Mɔgɔ caman ka baara ye filankafoya de ye, n'o tɛ Ala ma maa si dan filankafoya kama. Ala ye bɛɛ dan de i ka Ala bato a kelen. يا صاحبي السجن. A ko kaso jɛɲɔgɔn fila wala n jɛɲɔgɔn fila kaso la. أأرباب Yala ma caman mun متفرقون farafaralen don, خير o de ka fisa wa, أم الله tɛrɛ Ala de ka fisa, الواحد Ala min ye masa kelen القهار? ye ni karabali masa don. Yala maa k'i jigi don Ala kelen na, o k'i ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ, o ka fisa wa, tɛrɛ k'i i jigi don ma caman na dɛ? Ma kelen ka fisa ma caman ye dɛ. ما تعبدون من دوني إلا أسماء. Aw tɛ foyi bato Ala tana na fo tɔgɔ gansan dɛ. سميتموها أنتم Aw yɛrɛ de tɔgɔ ninnu da a n'a وآباؤكم. fa fɔlɔ. ما أنزل الله بها من سلطان. Ala ma dalilu kelen jigin n'u batu yɛrɛ. A bɛ fɛn fɛn bato, ka fara Ala kan. Ala ni kaari, Ala ni kaari, dalilu kelen tɛ yen ni Ala ye o jigi k'a fɔ o kaari in ka bato. O tɛ yen dɛ, Ala kelen de bɛ bato, Ala y'o de fɔ. Nka k'a fɔ fɛn wɛrɛ ka bato ka fara Ala kan, i t'o ye dɛ. Inil hukmu Kiiri tɛ maa si bolo illa lillahi. Ko kiiri bɛ Ala kelen de ye dɛ. Amara Ala ye ɲamarali kɛ alla ta'budu illa iyyah. K'a kana foyi bato fo ale kelen. ذلك الدين القيم. O de ye diinɛ tilenlen ye. ولكن أكثر الناس لا Nka يعلمون. mɔgɔ sɔn caman u t'o dɔn dɛ. Mɔgɔ caman ka hakili ye mun ye? Ala ni dɔ wɛrɛ, Ala ni dɔ wɛrɛ. Aa, wa Ala ma da adamadenw dan o kama dɛ. Ala ye adamadenw dan u k'a kelen de bato dɛ. يا صاحبي السجن. Hali bi Yusufu a b'a la ka kumaw ye. A ko kaso jɛɲɔgɔn fila wala jɛɲɔgɔn fila kaso la. أما أحدكما A ka sogo fasari ye min ye, a y'a lamɛn. Amma dɔrɔ kelen فيسقي ربه خمرا. O bɛna mari lamin dulɔ la dɛ. Min ka baara ye dulɔji dilali ye, o bɛna bila ka taa awa a ka baara kɔrɔ la. O bɛ taa yiridenw bisi k'a ji dilan ka kɛ dulɔ ye k'a di faama ma. وأما الآخر Amma tɔ kelen min ko ale sogora ko kɔnɔ bɛ ka dumuni kɛ buru la ale kun na, a ko tɔ kelen kɔni فيصلب o bɛna dulɔ dɛ. Juru bɛ kɛ o kan na k'o dulɔ. فتأكل الطير من رأسه. Kɔnɔw bɛna dumuni kɛ a kunkolo sɛmɛnɛ dɛ. Aa, sabu o y'u ka faga maa faa cogo ye. N'i ye dulɔ k'i fa, i kunkolo kɔni bɛ to awa sirada la, awa fo k'a toli, fo ka kɔnɔw jigin a kan, walasa ka mɔgɔw lasiran maa kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. U ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min kɛ, u y'a sɔrɔ dulɔji ka ɲi, awa fosi t'o la, nka u y'a sɔrɔ pɔsɔni bɛ awa dumuni de la. O kama awa dumunitigi in, awa ale minɛna dɛ min k'a dulon. Yusufu ko a ko bɛ dulon dɛ. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Koɲɛ kiiri tigɛra, koɲɛ min n'a bɛ kunnafoni ɲini kan na, nin de y'a kiiri ye. Yusufu y'o de f'u ye ko kelen kɔni bɛna bila, dulɔdilala in bɛna bila, nka dumuni dilala in kɔni ale bɛ dulon dɛ. Kɔnɔw yɛrɛ bɛ dumuni kɛ a kunkolo la. Ɛ, o kɛlen min kɛ dɔrɔn, awa burudilala ko ko e ko ale ma sogo koyi, ko komi a tɔɲɔgɔn in ko a sogora, ko la ale yɛrɛ ko a sogora. Ɛ, Yusufu ko nin ko banna sa koyi. I sigora i ma sogo, nin de ye a kɔrɔ ye. Nka wa a dun kɛra ten koyi. A ma mɛn, awa o nana ka n'o labɔ. Ɔ, ɛɛ, dulɔdilala y'o tɔɔrɔ bila o ka tɛmɛ ka baara fɛ, o fɛn ma y'ale ta la. Ɔ, burudilala in kɔni i y'o faga dɛ, i y'o dulon. وقال للذي ظن أنه ناج منهما Ɔ, Yusufu yɛrɛ kɔsan a ko mɔgɔ ye, a y'a jigin k'a fɔ maa min ye kisiba ye mɔgɔ fila in na. Sabu Yusufu ye sogo kɔrɔ fɔ cogo min na, dulɔdilala in o de bɛna bila, o bɛ kisi. Ɔ, fɛn min ye burudilala in ye, o de bɛ fa. Ɔ, Yusufu y'a dɔn min bɛ kisi, komi o bɛna taa faamaba yɛrɛ de yɔrɔ, n'o ye Maliku ye, a sina ka o ci. N'i taara, komi e bɛ e bɛ Maliku yɛrɛ de kɔrɔ, i bɛ taa ka taa i bɛ n ka ci fɔ a ye. I b'a fɔ a ye k'a fɔ cɛ dɔ bɛ yan nɔ, i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la, u y'a minɛ ka na datugu kaso la, ma foyi kɛ. I b'a ɲɛfɔ faamaba ye. Sabu faamadenninw mana awa ɲɔgɔn kan mɛn k'i datugu, n'i m'i kan bɔ faamaba la, i bɛ mɛn kaso la dɛ. Ɔ, Yusufu a y'o de dɔn. Ɲɛmɔgɔba yɛrɛ bɛ n'o ye Maliku ye, o t'ale ka kaso don kalama. Ɔ, ninnu dun mun ye ale datugu, u ka ɲɛmɔgɔ t'a kalama. O la a y'a jigin ko min bɛ kisi, a ye cikan dɔ ma. اذكرني عند ربك. A k'i bɛ n kɔfɔ i mari yɔrɔ, n'o ye Maliku ye. N'i sera faama ma, i bɛ n kɔfɔ a ye k'a fɔ i ni kamalen dɔ ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la yan nɔ, k'a ma foyi kɛ, o kɛlen don k'a datugu. فأنساه الشيطان ذكر ربه. Ɔ, sɛtanɛ fana y'o ɲinɛ a mari ka kɔfɔli la. Wala awa sɛtanɛ ye a ɲinɛ Ala kɔfɔli la, nka o kɔni tɛ kɛ ciden na k'a fɔ sɛtanɛ ye awa Yusu ɲinɛ a ka a mari ka kɔfɔli la. Ayi, o tɛ o ma ɲɛ. Sɛtanɛ ye cɛ in de ɲinɛ a ka cikan fɔ a ma ye, n'o ye Maliku ye. Komi ale porokotora dɔrɔn, ale taara dɔrɔn, u y'ale bila kabara kɔrɔ la. Aa, ale yɛrɛ ɲinɛna Yusu ka ci kɔ. Ɔ, tɔ i jɔrɔlen bɛ k'i bɛ fa ɛ, ni porokotora faali la, ɛ, hakili la wɛrɛ b'i la wa? Ci la tɛ to i kɔnɔ. Yusu ka ci a ɲinɛna o kɔ. فلبث في السجن بضع سنين. Yusuf ye faran kɛ kaso la san jatew la dɛ, dɔw ko san 7, a y'o de kɛ kaso la. Aw fama minisiri ninnu ye bɛnkan kɛ k'a datugu ko walasa mɔgɔw ka ɲinɛ a kɔ. A ye san 7 kɛ, o hakili ma jigin a la k'a dayɛlɛ. Nka cɛ in fana min cira masakɛ ma, o fana ɲinɛna. Yusuf ye san 7 kɛ kaso la. Aw kɔni fɔra a ye sa, a tuubira sa, a ma tuubi o. Awa, Yusuf kɔni ye tawhidi ɲɛfɔ a ye. N'a tuubira, o da de ka d'a la dɛ. Awa, Yusuf y'a dɔn a fagatɔ dɔn. وقال الملك. Ayiwa, masakɛ ko, sabu masakɛ yɛrɛ nana sogo, o yɛrɛ ko sa: إني أرى سبع بقرات. K'ale bɛ misimuso 7 ye سمان. mun tulolen don. يأكلهن سبع عجاف. Misimuso 7 wɛrɛ b'a la ka tulolen ninnu dun, olu fasalen don. وسبع سنبلات. Ani ɲɔ tɔnsɔn 7 خضر. olu kɛnɛ kɛnɛ don, olu bagalen don. وأخرى. O 7 wɛrɛ يابسات. olu jalen don. يا أيها الملأ. A ko jama, أفتوني a ye ne kunnafoni في i رؤياي ka sogo la, إن كنتم للرؤيا تعبرون. n'a sɔrɔ n'a ye sogo kɔrɔfɔba ye, n'a sɔrɔ a bɛ sogo kɔrɔ dɔn. Ne sogora nin de la, nin ye maliku yɛrɛ de sogora nin na, ni ka jamana kodɔnnaw wele mun bɛ sogo kɔrɔ fɔ, ko nin y'ale kɔnɔrɔ fili dɛ. Misimuso 7, olu tulolen don. Misimuso 7 wɛrɛ, olu fasalen don. Fasalen ninnu kɛlen don k'u da turu tulolenw na, u bɛ k'o dun, ka tila ka ɲɔ sɔn ɲɔ ɲɔ tɔnsɔn 7 ye, olu kɛnɛ kɛnɛ don, bagalen don, ka 7 wɛrɛ ye, olu jalan don. Ko mɔgɔw k'a lajɛ nin sogo kɔrɔ ye min ye, u k'a kɔrɔ fɔ a ye. قالوا أضغاث أحلام. Ko faama ma, o ko nin ye sogo ɲaaminen de ye dɛ. وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. Anw dun tɛ dɔnbaa ye ni sogo ɲaaminen kɔrɔ ye dɛ. N'a sɔrɔ sogo kɔni ye fan kelen ye, a ɲɛnabɔlen don, an bɛ se k'o kɔrɔ ye. Nka e ka nin sogo ko ye, misimuso tulolen 8, 7 fasalen 7 bɛ k'olu dun, ɲɔtɔnsɔn kɛnɛ kɛnɛ 7, jalen fana 7. Nin ɲagaminen don dɛ. N'a kun kɛra tulolen dama ye, o bɛ se ka faamuya. Fasalen dama ye, o bɛ se ka faamuya. Tɔnsɔn kɛnɛ kɛnɛ o 7, wala tɔnsɔn jalan 7 dama, o bɛ se ka ye. Nka i ka sogo in kɛra fan filalama de dɛ. Anw dun tɛ sogo ɲaminɛ, anw t'o kɔrɔ dɔn. وقال الذي نجا منهما. Maa ko sa, maa min kisira mɔgɔ fila in na, وادكر بعد أمة، n'a hakili jigira kuma dɔ kɔfɛ، أنا أنبئكم a ko ne b'aw kibaruya ni بتأويله sogo in fasari ye فأرسلوني. Nka a bɛ n ci de, ne yɛrɛ tɛ. N bɛ taa de ka taa maa dɔ ɲininka, sabu ni maa dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la o san na, ale y'a fɔ an ye k'a fɔ fɛn fɛn ye dumuni kibaruya ye ni sogorɔ la, a b'olu ale b'o kɔrɔ dɔn. Ɔ, komi jamana kodɔnnaw dɛsɛra a la, o a ye n ci, n bɛ taa o fɛ. O kɔni tɛ dɛsɛ a la, sabu a delila k'anw ka sogo kɔrɔ fɔ, a kɛra i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na. يوسف. A taalen min kɛ, ko Yusufu, أيها الصديق. E tiɲɛtigi, sabu ale y'a a ka tiɲɛ dɔn, sabu a delila k'ale ka sogo kɔrɔ fɔ, o bɛnna tiɲɛ ma. A ko Yusufu, tiɲɛtigi, أفتنا في سبع بقرات an nana i k'an kunnafoni misimuso 7 la سمان mun tulolen don, يأكلهن سبع عجاف 7 wɛrɛ b'a la k'olu dun, olu fasalen don, وسبع سنبلات ani ɲɔ tɔnsɔn خضر 7, olu binkɛnɛlama don, وأخر awɔ, 7 wɛrɛ يابسات olu jɔlen don. لعلي أرجع إلى الناس A dɔ la n na segin ka taa mɔgɔw ma, لعلهم a يعلمون. dɔ la u n'a dɔn. Sogo in, masakɛ yɛrɛ de sogora la o la, a kɔrɔ ɲinina, a ma dɔn dɛ. I b'a kɔrɔ fɔ an ye, an ka taa fɔ a ye. قال تزرعون سبع سنين دابا. Yusu ko a bɛ sɛnɛ kɛ san 7 ka tugu ɲɔgɔn na. فما حصدتم N'a ye min tigɛ o la, فذروه في سنبله. a k'a to a tɔnsɔn na dɛ. إلا قليلا مما تأكلون. O bɛ kɛ fitinin ye kabini fɛn na a bɛ min dun, sabu ka ɲɔ kisɛ bɔ, a bɛ kɛ sababu ka ɲɔ tiɲɛ joona. N'i ye ɲɔ to a ɲaga la k'a n'o mara, a bɛ se ka san jate kɛ, a tɛ tiɲɛ. N'i y'a kisɛ bɔ don min na, i b'a fɔ ɲɔ kura yɛrɛ don. Nka n'i y'a kisɛ bɔ k'a mara, awa, a bɛ tiɲɛ joona. Ko a bɛ sɛnɛ kɛ san 7, n'a ye min tigɛ, a k'a to a tɔnsɔn na, a kana kisɛ bɔ. Fo fitinin min n'a b'o dun, a bɛ dun ta dɔrɔn kisɛ bɔ, fo a tɔ bɛ mara na a ŋɛɲɛ ye. ثم يأتي من بعد ذلك سبع. O kɔfɛ, san 7 wɛrɛ bɛ na o kɔfɛ dɛ. شداد. Olu bɛ kɛ san 7 gɛlɛmanw ye, sanji tɛna o la, o bɛ kɛ ja ye de, san 7 ka da ɲɔgɔn kan. يأكلن ما قدمتم لهن. O bɛ fɛn de dun a ye min ɲɛbila olu ye. إلا قليلا مما O تحصنون. mana kɛ fitinin ye kɔni fɛn na a bɛ min kɛ si ye, a ka janto si kɔni na, a kana bɛɛ dun. San 7 min n'o kɛra sɔrɔ san ye, min sɔrɔ la, a b'a janto o de la. San 7 filanan min bɛ na, n'o ye kungo san ye, o la olu de bɛ min sɔrɔla sɔrɔ san na, o de bɛ dun koli san 7 in na. ثم يأتي من بعد ذلك عام. Ni san 7 filanan banna, o kɔfɛ san bɛ na o kɔfɛ. فيه يغاث الناس. Mɔgɔw bɛ lamiyɔn na. وفيه يعصرون. Bɛ awa jiridenw bisi fana k'u ji bɔ. وقال الملك. Nin kɛlen min kɛ, maliku ko, n'o ye masakɛ yɛrɛ: ائتوني به. A ye na ma ni nin ye dɛ. A ko nin sogo in kɔrɔ fɔba ko bɛ kaso de la. N'a sɔrɔ i ye fɛn fɛn kɛ sa, a ye taa o labɔ kaso la, a ka na n'a ye. فلما جاءه الرسول، O na ni ciden nana awa Yusufu ma، قال: Yusufu kama: ارجع إلى ربك. A ko segin i ka tima ma. فاسأله. I k'a ɲininka. ما بال النسوة اللاتي I k'a ɲininka ko mun de ye musow kibaruya ye، قطعن أيديهن. muso minnu y'u tɛgɛw tigɛ. إن ربي بكيدهن عليم. Ne mari ye dɔnbaa ye n'u ka fɛɛrɛ ye, n'u ka fɛɛrɛ jugu ye. O la ciden ko salama, Ala ka hinɛ Yusufu la, n'ale de kun ye nin ye, a tɛ ci la segin tuguni dɛ, a bɛ sin ka bɔ dɛ. Ɛ, san 7 bɛ kaso la donc, ko si ma k'i la ko fɔ k'i datugu, awa, mɔgɔ ka ɲinɛ i kɔ. Ɔ, i taara wele o la k'e faama ko i ka bɔ, k'i ka na. Aa, e ko ayi, e tɛ se ka bɔ. Ɛ, sabu n'i minɛna ka don kaso la donc, kuma f'i ye, n'i bɔra fana, bɔ kuma f'i ye, ala b'a u bɛ tila k'i minɛ tuguni. O la ko ka jɛya, o la ka kɛ bilali kun kelen ye. Yusufu y'o de laɲini ko ka a ko sɛgɛsɛgɛ. Ale nana kaso la muso minnu tɔn kɔrɔ, ko k'a ko sɛgɛsɛgɛ o bolo n'a sɔrɔ ko bannen don. قال ما خطبكن؟ Masakɛ ko musow fara ɲɔgɔn kan, a ko musow ma, aw ka lahala ye mun ye؟ إذ راوتن يوسف عن نفسه. O nana Yusufu ɲini a yɛrɛ kun na. قلنا: Musow bɛ ko: حاشا لله. Ala ka saniya. ما علمنا عليه من A سوء. ma juguman si dɔn Yusufu la, a ka tɔɔrɔ si ma s'an ma dɛ. قالت امرأة العزيز: Azizi muso yɛrɛ ko sa, n'o ye Zalika ye: الآن sisan kɔni حصحص الحق. n ye bangena. أنا راودته Ne yɛrɛ de y'a ɲini عن نفسه. a yɛrɛ kun ma. وإنه لمن Ko Yusufu الصادقين. ye tiɲɛtigi ye. Awa, a ma ne ɲini dɛ, ne de kun y'a ɲini. ذلك Ala ko de ليعلم kosɔn Yusufu n'a dɔn أني لم أخنه a ko بالغيب ne ma janfa tunga la dɛ. وأن الله ألا. لا يهدي كيد A tɛ الخائنين. janfatu ka fɛɛrɛ, a t'o kan na dɛ. Wala muso jɔra a la k'a fɔ ale de Yusufu ɲini, k'a y'o kɛ mun kosɔn? Yusufu n'a dɔn k'a fɔ hali ka Yusufu to kaso la, ale ye tiɲɛ fɔ a kɔfɛ k'a fɔ ale de y'a ɲini. O ye fɔcogo dɔ ye wala. ذلك Zalika ye yɛrɛ kɛ Yusufu ka kuma ye. N'i y'a ye Yusufu ma sɔn ka bɔ ko fo ka ko jɛya, a ko Yusufu ko k'o de k'ale y'o kɛ de ليعلم kosɔn masakɛ na dɔn, n'o ye Azizi ye. أني لم أخنه بالغيب. Azizi n'a dɔn k'a fɔ ale ma janfa tunga na dɛ, k'a fɔ awa k'a sɔrɔ Azizi tɛ yen waati min na, a n'a dɔn k'a fɔ ale ma janfa. Muso de kun ye janfa ɲini. وأن الله Ala لا يهدي كيد a to الخائنين. Janfantiw ka fɛɛrɛ, a t'o kana dɛ. Wala kazalika in ka a sagi muso ma ko mun kosɔn ale jɔra a la. Awa, Azizi n'a dɔn k'a fɔ ale ma janfa, ɔ n'a kɛra o kɔrɔ in kɔni, o lafilɛ na fo ale ye janfa kɛ. وما أبرئ نفسي. A ko n tɛ n yɛrɛ kun baari dɛ. A bɛ se ka kɛ Yesu ka kuma tɔ ye, wala a ka kɛ awa Zalika ka kuma tɔ ye. A ko ne tɛ n yɛrɛ kun baari k'a fɔ n tɛ juguman kɛ dɛ. إن النفس Sabu ni لأمارة بالسوء. Ɲamaliba jugu don ni juguman ye dɛ. Ni bɛ maa laso k'i don juguman de la sanga ni waati bɛɛ. إلا ما رحم ربي. Ko ne mari ye maa min hinɛ dɛ. إن ربي غفور رحيم. Ne mari ye jurumu sutura masa ye, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa dɔ. وقال الملك Masakɛ ko sa: ائتوني به. A ye ne ma ni cɛ ye dɛ. Ne sera ka nin kiiri ni nin sogo in kɔni kɔrɔ fɔ. Awa, jamana kodɔnnaw bɛɛ dɛsɛra. A ye na ma n'a ye dɛ, a ye taa wele ka na. أستخلصه لنفسي. Bɛ nin kɛrɛkɛrɛ n yɛrɛ ko ɲɛ k'a bila n kɔrɔ. فلما كلمه Mana ni Yusu nana n'a y'a kuma ɲɔgɔnya, قال: awa, masakɛ ko: إنك اليوم لدينا مكين أمين. Yusufu, e bi lamɔ kɔni bi anw fɛ, i ye maa mafalen ye, i ye danayamɔgɔ dɛ. An dar'i la, an y'i ka ko sɛgɛsɛgɛ. Sabu maa min donna kaso la k'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ, a fɔra e ka bɔ, i k'i tɛ bɔ fo k'a ko jɛya. An y'i ka ko sɛgɛsɛgɛ, an y'a dɔn k'a fɔ i ye danayabaa ye. Wala an bɛ n'i bila baara la. قال اجعلني على خزائن الأرض. Masakɛ ko jɔyɔrɔ min ka d'a ye k'a ko faaba bila o la. A ko i bɛ n kɛ dugukolo koɲuman kan, dugukolo sɔrɔ ani musaka, o kibaruya i bɛ n bila yen nɔ, ministre de finance, i bɛ n bila finance la, n'o de ye sɔrɔ ni musaka ye, sabu inni إني حفيظ عليم. Sabu ne ye jate dɔnna ye, n ye tangabaa ye, n ye dɔnnibaa ye, n bɛ jate dɔn kosɛbɛ. N'i ye n bila yen nɔ, awa, san 7 ye, a kan ka ɲɛsigi ni fɛɛrɛ fɛɛrɛ ye, o fɛɛrɛ bɛ n kɔnɔ. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض. O cogo de la n'an ye mafantiya kɛ Yusu ye Misira dugukolo la. يتبوأ منها A bɛ sigi Misira jamana na حيث يشاء. yɔrɔ o yɔrɔ n'o y'a diya. نصيب برحمتنا من نشاء. N bɛ maa maa lasɔrɔ n'an ka hinɛ ye, maa min mana an diya dɛ. ولا نضيع أجر المحسنين. An tɛ ɲumankɛlaw ka sara, an t'o majigi dɛ. ولأجر الآخرة Lahara sara خير o de ka fisa للذين mɔgɔ ye آمنوا mun limaniyara وكانوا n'o يتقون. kɛra n'o kɛra k'u bɛ siran Ala ɲɛ. وجاء إخوة يوسف. O la Yusu kɔni ye fɛɛrɛ kɛ san 7 min ye sɔrɔ san ɲɛ ka mɔgɔw kunnafoni bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la, mɔgɔ kanu ka balo bɛɛ fɛɛrɛ o k'u janto i yɛrɛ la. Ale yɛrɛ magasabaw jɔ jamana fan bɛɛ balo san kama, ni nana ni fɛn fɛn kɔni, olu b'a san, nka mɔgɔw k'u janto i yɛrɛ la, o kana balo fɛɛrɛ dɛ. Sabu san 7 bɛna kɔfɛ, o bɛna kɛ gɛlɛya sanw ye. وجاء إخوة يوسف. Yusu a balimaw nana sa. فدخلوا عليه. O donna Yusufu kan. فعرفهم. Kabini donna kaba, Yusufu y'o dɔn. وهم له منكرون. K'a sɔrɔ olu ye kɔnba ye Yusufu ye dɛ, olu ma Yusufu dɔn, sabu denmisɛn, awɔ, o de tɛ fili maakɔrɔba ma. N'o tɛ, maakɔrɔba bɛ fili denmisɛn ma dɛ, sabu e famana ka denmisɛn to cogo min na, a bɛ kɔrɔbaya dɛ. Ɔ, maakɔrɔba dun, ale kun dafara kaban, fɛn ti fara ale kan. Yusufu balima ninnu nana min kɛ, o donna Yusufu kan, ale y'o dɔn, n ko ma Yusufu dɔn dɛ. ولما جهزهم بجهازهم O na ni Yusufu y'u labɛn n'u ka labɛn fɛnw ye, قال ائتوني بأخ لكم. Ɔ, komi u nalen min kɛ, wa Yusufu ye fɛɛrɛ kɛ ka baro kɛ n'u ye, ka so kibaruya ɲininka o la. A ko ma: a aw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ dɛ. O ko: anw bɛɛ bɛ fa kelen de la. O a bɛɛ bɛ fa kelen na, a bɛɛ bɛ fa kelen, a bɛɛ bɛ ba kelen. Allahu akbar! A bɔlen don ɲɔgɔn fɛ, kɔrɔ a fadenw y'aw dama de ye wa? Ayi, anw dama tɛ, an dɔgɔnin dɔ bɛ yen nɔ, o n'a kɔrɔkɛ tun bɛ ba la, nka o kɔrɔkɛ in nasi wulu y'o dun kabini o fitinin. O dɔgɔnin fana bɛ yen, tɔgɔ ye Bunuyamin. Ahan, o bɛ yen, a bɛ yen, tɔgɔ ko Bunuyamin. An filɛ, ne ni aw filɛ ka ɲɔgɔn dɔn nin ye, han, nin nali na, hinɛ bɛ ɲɔgɔn deli de la. A y'a dɔn n bɛ se dunankɔrɔ kɔni, a bɛ se dunankɔrɔ kabini an nana yan bonya yɛrɛ, foyi ma dɛsɛ an na. Wa n'aw filɛ ka ɲɔgɔn dɔn, n b'a fɛ a y'a dɔgɔnin min kofɔ, siɲɛ wɛrɛ n'a bɛna balo san na, an n'o kana fana n'o ka ɲɔgɔn dɔn. Ee, u k'o sɔrɔ man di a fa la dɛ, o cogo ka gɛlɛn dɛ. Aa, n'o dɔn wa, ni a ma na n'a ye, ne fana tɛ balo feere a ma tun. Ne ko a kana n'a ye, n k'a fana ɲɛ. A ko k'a fa tɛ sɔn. Ɔ, n'a fa tɛ sɔn, n'a nana kɔ dɔrɔn, ne fana tɛ fɛn feere aw ma. Misira jamana balo, a bɛɛ bɛ ne de bolo. Wa mankasan tɛ fɛɛrɛ ne kɔfɛ, a bɛɛ bɛ doni ka na fɛɛrɛ ne de ɲɛna. N'a ma na n'a ye, wa a tɛ balo sɔrɔ dɛ. Ni ne ma fa ka fɛɛrɛ aw ma, a tɛ fɛɛrɛ aw ma. Aa, balo in dun, Yesu y'a jateminɛ cogo min na, a ye balo caman de san ka kungo in sigi n'a ye. Balo min sanna Yesu bolo, a bɛ se ka Misira jamana bɛɛ ta san 7 in kɔnɔ. Misira jamana ni jamana fɛn fɛn bɛ gun ɲɔgɔn na, a bɛ se k'o bɛɛ ta san 7 kɔnɔna na. Sabu n'i ye jateminɛ kɛ i ka jamana dɔrɔn kan, aa, ni kɔngɔ nana, n'i m'i ka kɛrɛfɛ jamanaw jateminɛ, kɔngɔ bɛ laban k'i ka jamana minɛ, sabu kɛrɛfɛmɔgɔ bɛna diyagoya. O la, Yesu ye balo min san, a bɛ Misira ta san 7, Misira n'a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ. Ɔ, nka a ye fɛɛrɛ min tigɛ fana walasa nafolotigiw kana na san balo san, awa, nɔgɔyara ka taa fɛɛrɛ gɛlɛya la ka balo gɛlɛya mɔgɔw ye, a ma sɔn o fana ma. Bɛɛ ɲamɛ doni kelen de bɛ d'i ma. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana sanni na, doni kelen o de bɛ feere i ma. Wa a bɛɛ bɛ feere ale yɛrɛ ɲɛna. Pilasi kelen a y'o de ta jamana kɔnɔ, balo bɛɛ bɛ cɛ ka na yen nɔ, a bɛɛ bɛ feere yen nɔ. N'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛna sanni kɛ yen nɔ dɛ. Ɔ, balima ninnu kɔni, awa, a y'u baro ɲɛ min kɛ, a ko ma a ye na ma ni balima ye aw ye من أبيكم. Fa ɲɛfan fɛ, aw k'a dɔgɔnin bɛ yen k'a n'a aw bɛ fa la, siɲɛ wɛrɛ n'a bɛ na, an n'o ka na dɛ. ألا ترون Yala aw tɛ yeli kɛ wa? أني أوفي الكيل Ne bɛ sumani dafa. وأنا خير O المنزلين. ɲɛ jigin b'a la sɔn hɛrɛma ye fana n bɛ se dunan kɔrɔ. فإن لم تأتوني به U ye kuma caya min kɛ, a ko wa n'a mana ma n'a ye, فلا كيل لكم عندي sumani tɛ aw ye ne fɛ yan nɔ. ولا Aw تقربون. kana hali surunya n na. قالوا O ko سنراود عنه أباه an bɛna ɲini a fa fɛ dɛ. وإنا Anw لفاعلون. kɔni y'o kɛbaa ye, a n'a sɔrɔ wala a tɛna sɔrɔ, an t'o kɔni dɔn, an kɔni b'a ɲini a fɛ dɛ. وقال لفتيانه Ɔ, Yusuf ko a ka denmisɛnw ye اجعلوا بضاعتهم في رحالهم a ye ninnu ka nafolo kɛ u ka doni kɔnɔ لعلهم يعرفونها a dɔ la u n'a dɔn إذا انقلبوا إلى أهلهم n'u seginna ka t'u ka kɔlɛ ma لعلهم a dɔ يرجعون. la u na segin joona, sabu Yusuf ko ka mɔgɔ mɔgɔ ninnu ka wari segin u ma, o ka kɛ u ka bɔrɛ kɔnɔ, u kana wari minɛ olu fɛ. Ɔ, i ye wari segin u ma walasa n'u taara k'u bɛ taa wari wɛrɛ ɲini ka na sanni na, kungo kana digi somɔgɔw la. O la, a y'u ka wari segin u ma. O taali min kɛ n'u ka balo ye, u ye balo fɔni min kɛ, u y'a sɔrɔ ni wari min yɛrɛ nana, o dafalen b'u ka bɔrɛ kɔnɔ. Aa, o ko ni faama in ka ɲi dɛ, han, k'a ta an ka taama fo k'an segin, a y'an bonya bonya bɛɛ dan na, wa filɛ k'an ka wari fana segin an ma koyi, hali a ma fɛn fɔ an ye. فلما رجعوا إلى أبيهم Tuma min na n'u seginna ka t'u fa ma, قالوا o ko يا أبانا an fa منع منا الكيل awa, sumani balila anw na dɛ. فأرسل معنا أخانا Ko fo i k'an balima in ci an nɔfɛ Misira نكتل jamana bɛɛ ko fɛn tɛ suma anw ye, fɛn tɛ feere anw ma, f'i k'an dɔgɔnin de ci an nɔfɛ, o la sumani na kɛ an ye. وإنا له لحافظون. An kɔni ye kɔlɔsibaa ye a ye dɛ, an bɛ nin kɔlɔsi, foyi t'a sɔrɔ dɛ. Faama ko ko fo an ni an dɔgɔnin ka taa, an n'a ye baro kɛ, a y'aw ɲininka min kɛ, an y'o ko fɔ a ye dɔrɔn, a ko siɲɛ wɛrɛ ko an kana taa o kɔfɛ. قال هل آمنوا قال هل آمنكم Yakubu ko ma, yala ne k'aw danaya wa عليه awa Buniyamini kan إلا كما أمنتكم على أخي من قبل fo i n'a fɔ cogo min ni y'aw danaya a balima kan ka kɔn dɛ, n'o ye Yusufu ye. Ne tun bɛ Yusufu d'aw ma don min na, n dalen kun t'aw la, n y'a di ten nɔ dɛ. Wa a ye n janfa a ko la dɛ, ani san caman ɲɛ sɔrɔ a la. Ɔ, n'a ko Buniyamini fana ko fo a ka taa n'o ye, ayiwa, ne kɔni tɛ da aw la k'a d'aw ma fo n y'a kɔrɔkɛ d'aw ma ni kan min ye, fo ɲɔgɔn dɛ. والله خير حافظا Ala de ka fisa kɔlɔsibaa ye. وهو أرحم Ale الراحمين. de ye hinɛba o la hinɛbaa ye. ولما فتحوا متاعهم Ka tuma min na n'u y'u ka minɛnw dayɛlɛ وجدوا بضاعتهم u y'u ka nafolo sɔrɔ ردت o إليهم seginna kanu ma. قالوا يا أبانا U k'an fa, ما نبغي a bɛ mun ɲini yan nɔ? هذه Nin filɛ an بضاعتنا ka nafolo ye, ردت a إلينا seginna ka an ma. هذه بضاعتنا Nin filɛ an ka nafolo de ye, ردت a إلينا seginna ka an ma dɛ. An taara ni wari min yɛrɛ ye dɛ, faama in ka ɲi dɛ, a y'an bonya bonya bɛɛ dan na. Wa a filɛ k'an ka wari bɛɛ saga an ma nin ye. O la yan'an ka retari ta yan nɔ, du ka bon, awa balo dun tɛ dɛsɛ ale fɛ, an ka segin joona an ka taa balo san. ونمير أهلنا N'an taara, an n'an ka kole balo ونحفظ أخانا an n'an balima kɔlɔsi ونزداد كيل بعير ونزداد an na jidi, awa, ɲamɛ kelen doni na fana, sabu an mɔgɔ tan nɔ, n'an taara bɛɛ doni kelen kelen nɔ, nka n'ale farala an kan, an bɛ an ka doni bɛ kɛ doni 11 ye. ذلك كيل يسير. O ye sumani ye, a ka nɔgɔ dɛ. Faama in fɛ, i jiginna ka ban yɔrɔnin kelen, u b'i ta pɛsɛ k'a d'i ma. قال Awa, Yakubu ko لن أرسله معكم ne tɛ Buniyamini ci ka fara u kan, n t'a bila aw nɔfɛ dɛ حتى تؤتون موثقا من الله f'a ka layidu kelen de di yan ka bɔ Ala fɛ. لتأتونني به Ko fo a ka na n'a ye, a bɛ kali ɲɛ de ka layidu kelen de k'a fɔ n'a taara n'a ye, an n'a bɛ segin dɛ. إلا أن يحاط بكم Ko ni masiba dɔ ye lamɛnni kelen kɛ n'aw bɛɛ lajɛlen ye dɛ, ni masiba binna bɛɛ kan, a bɛɛ tɔɔrɔ a la, a fɔra a banna. N'o tɛ, ni maa kelen kisira, o ni ka Buniyamini ka na dɛ. فلما أتوا موثقهم فلما أتوه موثقهم I b'a sama. فلما آتوه Nɔ n'u ye موثقهم dili kama, o ka layidu kelen na, n'a ma sama, o ye nali de, n'a samana, o ye dili ye. Tuma min na n'u ye dili kama, o ka layidu kelen na, قال الله على ما نقول وكيل. Yakubu ko a ko Ala ye sanga ye fɛn kan an bɛ min fɔ dɛ, anw ye fɔlikɛla de ye, nka kɛba o ye Ala de ye dɛ. وقال يا بني A ko n denw, لا تدخلوا من باب واحد a bɛɛ kana don لا تدخلوا من باب a واحد kana don da kelen fɛ dɛ. وادخلوا من أبواب متفرقة A ka don dɔw fɛ, dɔ minnu fara faralen don dɛ. وما أغني عنكم من الله من شيء Ne tɛ karili kɛ aw ma ka bɔ Ala yɔrɔ la fosi den kelen na. إن الحكم Kiiri tɛ maa si ye إلا لله o kiiri bɛ Ala de ye dɛ. عليه توكلت Ne ye n jigi sɛmɛ Ala ye kan. وعليه فليتوكل المتوكلون. Jigi sɛmɛbaw k'u jigi sɛmɛ ale Ala kan. Wara Yakubu, awa, a ye jateminɛ kɛ, awa, u taara taa tɔgɔ fɔlɔ min na ka taa jigin masakɛ fɛ, o cɛ tan ɲɔgɔn fɛ, olu bɛɛ jɛlen don, u cɛ ka ɲi. Awa, o ma bɛn Yakubu ma, o de kɛra sababu ye ni dɔgɔnin lakodɔnna. Bon, Yakubu ye fɛɛrɛ dɔ d'u ma k'a fɔ n'u taara nin sen na, o bɛɛ kana taa jatigila kelen na, wara bɛɛ ka jigin i dama jatigila la, wara sanniyɔrɔ kɔni na, a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ sanniyɔrɔ la, nka a bɛɛ ka taa jigin yɔrɔ kelen, awa, o man fisa, sabu ɲɛko ye tiɲɛ ye. Ciden yɛrɛ fɔ sallallahu alaihi wa sallam, ni mɔgɔw ɲɛ ma n'i lajɛ ka kabako i la, a bɛ kɛ sababu ye ka bana lase i ma. O ciden yɛrɛ tile la sallallahu alaihi wa sallam, cɛ dɔ k'a to koliji la. Dɔ tɛmɛtɔ gansan sira fɛ, o y'a ye a fari nugulen don, a falen don. Ale tɛna k'a fɔ e aw ka nin cɛ in fari lajɛ dɛ, a nugulen bɛ i b'a fɔ npogotigi falen. Ale y'o fɔ dɔrɔn, ani cɛ ka sari ka bin, o bɛɛ kɛra kelen ye. Aa, a kɛra kabakoba ye. U taara ka taa ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam. Ciden ko a sigara jɔn ma? O ye cɛ in fɔ k'o de kabakora a la, k'o ka taa wele. O taara wele k'a ka awa saliji ta k'a yɛrɛ saniya, k'a ka tafe kɔrɔla saniya, ɔ ka saliji ta k'o ji bɔ a kan k'a bɛ wuli. Ɔ ji bɔnna a kan dɔrɔn, a kununa. Wa fura de y'o ye. Ni ɲɛ ye maa min minɛ, n'a y'a dɔn ma ɲɛtigi yɛrɛ dɔn, wala a b'a ka tafe kɔrɔla ko ka saliji ta, o ji o bɛɛ bɛ kɛ minɛn kɔnɔ, a bɛ taa bɔ a tigi kan, a bɛ kunu, awɔ, a bɛ tɛmɛ a kan. Ɔ n'a tigi ma dɔn sa min kabakoyara a la, n'o ma dɔn, wala a bɛ sɔrɔ ka a furakɛ ni ka a salon ni ayaw ye ani duwawu. N'o tɛ a furakɛ teliman ye nin de. Ɔ Yakubu a ye fɛɛrɛ min bila kɔrɔ, awa k'a fɔ n'o bɛ taa nin sen na, o kana jigin jatila kelen na, bɛɛ ka taa dama jatila la, wala o na taa ɲɔgɔn sɔrɔ sanniyɔrɔ la. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم. Tuma min na n'u donna Misira, kabini yɔrɔ o yɔrɔ u faw y'u yamaruya cogo min na, u y'a kɛ ten dɛ. ما كان يغني عنهم من الله من شيء. Ɔ, fa in ka fɛɛrɛ in, o ma kɛ k'a bɛ sira foyi kaari ka bɔ Ala ma dɛ. Sabu olu fa ye nin fɛɛrɛ in fɔ dɛ walasa wa o na se ka nafa ɲɛ, nka fɛɛrɛ yɛrɛ labanna ka ko yɛrɛ tiɲɛ ka taa fɛ dɛ. إلا حاجة في نفس يعقوب. Nin kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye fo mako dɔrɔn min kun bɛ Yakuba ni na قضاها n'a y'a kiiri. وإنه لذو علم Ɲɛ yɛrɛ la, Yakubu ye dɔnni dɔ kɛ dɛ. لما علمناه. N y'a ladɔnni min na. ولكن أكثر الناس لا Nka mɔgɔ tɔ يعلمون. caman, u t'o dɔn dɛ. ولما دخلوا على يوسف Nka n'u donna Yusufu kan, آوى إليه أخاه. a y'a balima lakabɔ ka na a ma dɛ, n'o ye Buniyamini ye, sabu fa ko min kɛ, o bɛɛ kana jigin jatigi yɔrɔ jatigi kelen na. Awa, olu nana dɔrɔn, o taara ka taa dɔgɔnin mantɔ Yusufu la. A faama, an dɔgɔnin min tun bɛ kɔfɛ ni ko an kana n'a ye, wa an nana n'a ye, a filɛ nin ye. Aa, an bɛ taa an ka jatila la. Ɛ, aw bɛ taa jatila jumɛn na? Ɛ, a siɲɛ fɔlɔ la, aw bɛɛ ma jigin yan nɔ wa? An fa ko k'an bɛɛ kana jigin yɔrɔ kelen tugun, ko bɛɛ ka taa dama jatila la. Ɛ, a y'o de fɔ, a y'o de fɔ. Ɔ kɛra sababu ye Yusufu ka se ka fɛrɛ ne Buniyamini ye, n'o y'a dɔgɔnin ye. Bon, a kelen n'a kɛlɛ, o fɛrɛ la ka baro kɛ, fa ka kibaruya, ba ka kibaruya, sokɔnɔnaw bɛ cogo min na, u ye baro caman kɛ. قال إني أنا أخوك. Ɔ Yusufu y'a lankilimaya Buniyamini ye, a ko ne de ye i kɔrɔkɛ ye. Aa, kabini fitinin u bɛ la k'i kɔrɔ min fɔ ko nasiwulu y'a don, Yusufu, ne yɛrɛ de y'o ye. O y'a sɔrɔ tɔgɔ wɛrɛ bɛ Yusufu la, a kun tɛ wele Yusufu Misira, aa, tɔgɔ wɛrɛ de tun b'a la. Nka awa, a y'a jɛya a dɔgɔnin kɔni ye k'a fɔ ne ni bɛɛ bɛ ba kelen na. Aa, i kɔrɔkɛ min n'u ko nasiriwulu y'a don dɛ, kabini fitinin o de bɛ ka f'i ye, nasiriwulu man dun dɛ, u ye n fili kɔlɔn de kɔnɔ. فلا U ye janfa de kɛ n تبتئس na. بما كانوا يعملون. Nka i kana dusuku kamu kamu, i kana fojunu ni fɛn ye u tun bɛ min kɛ. I ye min kɛ ne na o, i ye min kɛ yɛrɛ la o, i ye min kɛ an ba la o, aa, ala jɛ ji bɔn ne ɲɛ, i kana jate dɛ. Aa, n'Ala ko a bɛ min kɛ maa ye, a b'o k'a ye. N'o tɛ, ne bɔra kɔlɔn de la dɛ, i ye ne fili kɔlɔn de kɔnɔ, ne bɔra kɔlɔn na. Aa, kana n fɛɛrɛ ka n kɛ jɔn ye jamana in kɔnɔ. Aa, kana n bɔ jɔnya na ni ka na nin jɔyɔrɔ in di yan. Aa, ale kɛra masakɛ yɛrɛ dankan de ye dɛ. Aa, an tila taara a bamuso tun bɛ, o tun bɛ so kɛ bamuso ni ɛ muso ɲuman ko mana gɛlɛya cogo cogo, o dalakan bɛ mɛn dɛ. Aa, muso jugu de bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na don o don kɛ. Aa, muso jugu n'a y'o den tunu, o t'a da de koyi. A bɛ fɔbali bɛɛ fɔ. A ye n den don wo min kɔnɔ, a t'a ɲini ka na. N'a mana n'a mana n'a ye, hɛrɛ tɛ si. N'a sira a tɛ tilen. N'o tɛ muso sabalilen, o bɛ to a cɛ kɔ. Cɛ y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ, ale fana bɛ yen. N bɛ sabali k'a ko to Ala bolo. فلما جهزهم. Nka muso jugu, o tɛ sɔn o ma dɛ. N'o den kɔni tununna aw bolo, ɛɛ, a y'a don wo min kɔnɔ, a b'a bɔ dɛ. A tɛ fara aw la dɛ. Nka ba in, maa si ma a ka kuma kelen mɛn. A ka darakuruɲɛ kelen o ma mɛn. Fo dɔw yɛrɛ ko k'a kun tɛ balo la. Dɔw y'o fɔ k'a kun tɛ balo la. Ɔ, Yusu yɛrɛ a n'u ka ɲɔgɔn ye don de, i b'a dɔn k'a fɔ ja ba in kun bɛ yen nɔ. فلما جهزهم. Ɔ, Yusu y'a langilimɛ Buniyamini ye min kɛ k'a fɔ ne de ye kɔrɔ ye n'a si wolo man dɔn. A ko ne de ye Yusu ye. A ko e de ye Yusu ye? Ko ne de ye Yusu ye. A k'a banna, ne tɛ taa Kanana tugun dɛ. Ne ka Kanana taa banna pewu, ne tɛ taa Kanana tugun. Ee, kan'o fɔ dɛ. N'i y'o fɔ, i bɛ baara tiɲɛ dɛ n bolo dɛ. Ee, n ko ne tɛ taa, foyi t'a to ne bɛ taa Kanana tugun. Ee, ka bɔ burusi kɔnɔ ka n'a sɔrɔ e e e e kɔrɔkɛ ba kelen fa kelen, o yɛrɛ ye premier ministre ye nin jamanaba in kun na. A hɛrɛ bɛ fan bɛɛ fɛ. Ɔ, sɛgɛn dun de bɛ so. Ha, e bɛ se ka taa yen tugun wa? A ma musala k'a la. Buniyamini ko ale tɛ taa dɛ. A fa bɛ yen, a ba bɛ yen, mɛ a ko a tɛ taa dɛ. Ko foyi t'a to n'ale bɛ taa Kanana tugun. Yusuf ko sabali. Bɔn, n'i bɛ to yan, ne yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ, n b'i to yan, nka i kana tɔ tɔw k'a dɔn dɛ. N bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ, a b'a ka labɛn kɛ. I ni tɔw, aw nana ɲɔgɔn fɛ cogo min na, a bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa. Nka n'a ye sira minɛ, ne yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ lasegin cogo min na ka na to yan. Nka e kana kuma dɛ, a kana dɔn i ɲɛ na, a kana dɔn i ka kuma na. Ɛɛ, ko o kɔni a banna. N'ale kɔni bɛ to yan ka ban, o y'o bannen. Ale kɔni tɛ taa dɛ. Ɔ, ni sira minɛna, ni o fɛɛrɛ kɛra, o tɛ ni fɛɛrɛ bɛ kɛ, ale bɛ segin koyi, k'ale tɛ taa Kanana dɛ. Ɔ, Yusuf e k'a ko ta tan, a to ne yɛrɛ bolo, ne bɛ fɛɛrɛ kɛ, i bɛ to yan. فلما جهزهم. Mana ni Yusuf y'u labɛn بجهازهم. n'u ka labɛn fɛnw ye, جعل السقاية في رحل أخيه. A ye jifilen kɛ a balima ka doni kɔnɔ. Jifilen ye jifilɛri valeur ma de, a lalen don sanu ni warijɛ la. A bɛ jifilɛnya kɛ, a bɛ sumani fana kɛ. N bɛ awa mure don, n bɛ sumani kɛ n'a ye, wa ji fana bɛ sɔli n'a ye. Awa, jifilen don. Wa Yusufu yɛrɛ min ye awa minisiri ye, k'o to labɛnw na, ale dɔgɔra ka mure in don a dɔgɔnin ka bɔrɛ kɔnɔ. Mɔgɔ si ma bɔ a kalama, dɔgɔnin ma bɔ a kalama, kɔrɔkɛ ma bɔ a kalama, mɔgɔ si ma bɔ a kalama. Ahan. ثم أذن مؤذن. A ye jifilen in don a ka bɔrɛ kɔnɔ min kɛ, bɔrɛw bɛɛ kalala, doniw sirila, u y'u yɛlɛ, u ye foli di ɲɔgɔn ma k'o bilasira. U ye sira minɛ, o taara. Ɔ, u bɛ bɔ dugu da fɛ dɔrɔn, welewele da dara. A u ko ɛ, jifilen bɛ min? Mure dun? Aa, ɔ, ko mure dun tun bɛ yan sisan dɛ. Bɔn, gurupu min wulila sisan dɛ, a taara olu de bolo, o de taara n'a ye. N'o tɛ, a ma janfa fɔlɔ koyi. Gurupu min, gurupu laban min wulila sisan dɛ, an k'olu ɲini, an k'olu gɛn, a bɛ ye olu bolo. Ɔ, o sɔrɔla ka wuli sisan k'olu de gɛn dugu bɔda la. O taara ko la, a welewele daba ye weleweleda kɛ. أيتها العير. Ko heyi, aw sɛrɛdenw. إنكم لسارقون. Aw ye zɔnw de ye dɛ. Ee, ha, nin kuma in man di tulo la. Zɔnkɔrɔ o kɔni hakili bɛ wele kan na, nka maa min tɛ zon ye, ha, ni zɔnya balala o la, a ni sonyɛni kuma mana f'o ye, n bɛ bolo o la dɛ. K'o to olu fɛ, o ka jamana na, sonyɛni sariya ma nɔgɔn. Ni sonyɛni, i ye sonyɛni kɛ, ni sonyɛni fɛn yɛrɛ bolo, i yɛrɛ de bɛ kɛ a sara ye. I mana fɛn sonyɛ, n'i minɛna na, i ye min ta sonyɛ, e yɛrɛ de bɛ di o ma, i yɛrɛ de ye sonyɛni sara ye. Olu ka jamana na sonyani tɛ kɛ. Ɔ, olu balala ka kuma min mɛn ko heyi, aw seredenw, aw ye zonw de ye dɛ. قالوا A, o y'u ɲɛsin o kɔ. وأقبلوا O عليهم y'u ɲɛsin o ma. ماذا O تفقدون؟ k'a bɛ fɔnte mun de la? Mun de tununna aw bolo n'aw ko an ye zon ye? قالوا O ko نفقد سواع الملك. An bɛ fɔntenya masakɛ ka mure yɛrɛ de la dɛ. ولمن جاء به حمل بعير. Wa ɲamɛ kelen doni bɛ maa ye, mɔgɔ min mana n'a ye, masakɛ ko a ka ɲini, a bɛ fan fan a ka ɲini, ni mɔgɔ min y'a ye ko ɲamɛ doni kelen, o bɛ d'i ma dɛ. وأنا به زعيم. Ne yɛrɛ y'o sanga ye, ne y'o garanti ye. قالوا Ko a ka wuli a ka ɲini de koyi, ɲini cogo ɲini cogo bɛ yen ko mure in ka ɲini. Ɔ, aw de dun ye maa laban ye n'aw bɔra yen nɔ, aw dun bɔra ka ban, mure tununna wa a b'aw de kun dɛ. قالوا O ko تالله an kalila ni Ala ye. لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض. Ɲɛ yɛrɛ la, aw y'a dɔn k'anw bɛna k'an mana Misira jamana na yan nɔ k'an bɛna tiɲɛni kɛ Misira dugukolo la dɛ. وما كنا سارقين. Wa anw tɛ zon ye fana. Sonyani, an b'a sariya dɔn anw ka sɔn sonyani ka gɛlɛn dɛ. Anw tɛ zon ye, anw ye Yakubu denw de ye, anw ye namandenw de ye, anw ye maɲumandenw de ye. قالوا فما جزاؤه؟ Ɔ, komi Yusufu yɛrɛ bɛ olu ka sariya dɔn, olu ka jamana na, ni fɛn tununna, ni fɛn sonyana, a mana ye awa zon bolo, zon yɛrɛ de bɛ kɛ a sara ye. O la Yusufu ko aw bɛ k'a nɛn ja k'a t'aw bolo, bɔn n'a yɛra aw bolo, aw fɛ, aw yɛrɛ b'a sara cogo di? إن كنتم كاذبين. N'aw kɛra nkalontigiw ye. قالوا جزاؤه Ɛɛ, ko an kɔni ka sariya ye min ye, a sara من وجد في رحله n'a yɛrɛ min ka doni na, فهو جزاؤه. O yɛrɛ de y'a sara ye dɛ. كذلك نجزي الظالمين. Anw bɛ tɔɲɔnikɛlaw sara o kɛ cogo de la dɛ. Anw ka jamana na, awa anw ka sariya la, n'i ye fɛn ni sɔnnifɛn yɛrɛ bolo, yɛrɛ de bɛ k'a sara ye dɛ. Awa Yusufu ko baasi tɛ, nin y'aw yɛrɛ ka kan ye, aw ka ma sonyali kɛ, aw tɛ sonyali kɛ, n'a yɛrɛ bolo wa, aw yɛrɛ de bɛ k'a sara ye dɛ, aw yɛrɛ ka sariya de bɛ boli aw yɛrɛ kan. O ko hɔ, olu sigalen tɛ ka b'olu bolo, u k'u sɔnna n'o ye, n'a yɛrɛ fɛn fɛn bolo, o de bɛ k'a sara ye. فبدأ بأوعيتهم Awa Yusuf fɔlɔ na ni kɔrɔ ninnu ka minɛnw ye قبل وعاء أخيه ka kɔn a balima ka minɛn ɲɛ ɲɛ. ثم استخرجها من وعاء O أخيه. kɔfɛ y'a bɔ balima in ka minɛn kɔnɔ dɛ, sabu fɔlɔ la k'a ta kɔrɔ kunda ka bɔrɛw dayɛlɛ k'a bɛɛ kɔnɔfɛn bɔ, a ma ye. Balima cɛ 10 bɛɛ ka bɔrɛ fara la, bɛɛ ta bɔnna, a ma ye k'o kala a kala cogo la. Bɔn, a tɔ tora dɔgɔnin ta ye min kɛ, Yusuf ko ko aa, ko o k'o ta ye ko denmisɛn kɔni o t'a ta, a y'a ko to ten, a ye taa an na mure ɲini ɲini cogo wɛrɛ la, a t'aw bolo. Ɛ, doni 11, 10 bɛɛ dayɛlɛ, a ma ye, a bɛ ye kelen kɔnɔ wa? A tɛ ye o kɔnɔ tugun. A y'a ka minɛnw siri dɔrɔn, a ka taa, an bɛ yafa aw ma, aw yɛrɛ ka yafa a ma, an n'a ɲini ɲini cogo wɛrɛ la. Aa, kɔrɔbalen ko k'o ti ɲɛ dɛ, i b'an dɔgɔnin fana ta lajɛ dɛ, sabu n'i m'a lajɛ, n'an sera so, a bɛna taa waso an na, a b'a fɔ ko sonyani kɛra Misira jamana na, ko siga kɛra anw de ma, ko siga siga ma kɛ ale la, ko la anw ka bɔrɛw lajɛra, ko ale ta ma lajɛ. O la ko ni an taara ka to a ka bɔrɛ ma lajɛ, k'o ti ɲɛ, bɛ taa waso anw na, awa kana na ko siga ma kɛ ale ma. Aa, ko fo a ta ka dayɛlɛ. Ayiwa, Yusuf ko n'a yɛrɛ ko tɛ, n'o tɛ a man ka ye nin kɔni bolo. U y'o bɔrɛ dayɛlɛ, y'o ta tɔn yɔrɔ min na dɔrɔn, mure ko ale filɛ, mure bilala kɛnɛ kan panparan. Aa, a kɛra balana koba ye, ji bɔnna, a tɛ se ka cɛ tugun. Mure yɛrɛ dɔgɔnin ka minɛn kɔnɔ. كذلك كدنا ليوسف. Ɔ, Ala kɔni cogo in la n'anw ye fɛɛrɛ kɛ Yusufu ye. ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك. Yusuf kun ma kɛ k'a bɛ se ka balima in minɛ. Masakɛ ka diinɛ na dɛ, masakɛ ka sariya la, Yusufu kun tɛ balima in sɔrɔ. Sabu masakɛ ka sariya ye mun ye? Ni sonyɛlifɛn yer'i bolo, i b'a sara k'a ɲɔgɔn wɛrɛ sara k'a d'a kan. O ye Misira jamana ka sariya ye sonyɛni na. Ɔ, nka Kanana ka sariya ye, i yɛrɛ de bɛ kɛ a sara ye. Bɔn, ale dun ni balima ninnu ye layidu ta o de kan k'a fɔ n'a yɛrɛ min ka minɛn kɔnɔ, o yɛrɛ bɛ kɛ a sara ye. Ɔ, a dun taara ye dɔgɔnin ka minɛn kɔnɔ, o la dɔgɔnin de bɛ to yan sa dɛ, o bɛ kɛ mure in sara ye. Ala ko an ye nin fɛɛrɛ in tigɛ Yusufu ye, n'o tɛ a kun tɛ balima in sɔrɔ dɛ. N'a kun kɛra Misira ka sariya ye, a kun tɛna balima in sɔrɔ. إلا أن يشاء الله. Fo n'a diyara Ala yɛrɛ ye dɛ. نرفع درجات من An bɛ mɔgɔw kɔrɔta daraja caman na نشاء mana an ja. وفوق كل ذي علم عليم. Dɔnni don kɛ fɛn fɛn bɛ yen, dɔnnibaa b'i san na dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛn dɔn, i ta ye dɔɔnin de ye. Maa b'i san na min ka dɔnni ka bon n'i ye dɛ, fo dɔnni bɛ taa dan Ala ma. A bɛɛ dɔnbaa tɛ yen dɛ, a bɛɛ dɔnbaga o ye Ala kelen de ye. Bɛɛ ta ye dɔɔnin de. Wala a bɛ fɔ ko bamanankan fɔlaw k'olu de ye dɔnni tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Olu ko dɔnni ma ko dɔɔnin. I ye fɛn fɛn sɔrɔ dɔnni na, a bɛɛ to a tɔgɔ ye dɔnni ye, dɔɔnin dɔn. Maa tɛ caman sɔrɔ a la dɛ. Ala ko dɔnnibaa fɛn fɛn bɛ yen, i b'a sɔrɔ dɔnnibaa b'i san na dɛ. O la fɔ dɔnni bɛ taa dan Ala yɛrɛ ma. قالوا Bɔn, mure kɔni kɛra yɛlɛ kɛnɛ ka min kɛ panparan, balima ninnu ko sa: إن يسرق A ko nin ma bala anw na o, nin ma bala anw na. Ni nin ye sonyɛni kɛ, فقد سرق أخ له من قبل. Balima yɛrɛ dɔ, a balima delila ka sonyɛni kɛ ka kɔn dɛ. A kɔrɔkɛ min ni nasiwolo y'a don, o fana n delila ka sonyɛni kɛ ka kɔrɔ. Aa, a ba denw sɔn de ye sonyɛni ye, a ba denw sɔn de ye sonyɛni ye. فأسرها يوسف في نفسه. Yusufu ye nin kuma in dogo, a ye nin gundo a nin na. ولم يبدها A لهم. ma bange u ye. Aa, nin digira Yusufu la kosɛbɛ. Ha, faden ngalo k'o tigɛ k'a da i la i yɛrɛ jɔlen ɲɛna, ha, ko a ba denw ka baara de ye sonyɛni ye. Ɛ, den y'a soɲɛ wa? Den ma soɲɛ, Yusufu ma sonyɛni kɛ. Ha, o tɛna ka o dafa o de la. Ɛ, ko nin ma bala anw na. Aa, a ba denw ka baara de ye sonyɛni ye. Ɔ, Yusufu, nin kuma in digira a la kosɛbɛ, nka a y'a gondo, a y'a to a kɔnɔ. A ye mun fɔ? قال Yusufu ko a kɔnɔ: أنتم شر مكانا. A, aw de ka jugu pilasi la dɛ. والله أعلم بما تصفون. Ala de ye dɔnbaa ye ni fɛn ye a bɛ min mankutu jugu kɛ. Ni nin ba denw n'olu sɔn kɛra sonyɛni ye, a, aw ba denw olu sɔn ma kɛ maafa ye. A, denmisɛn fitinin san 6 den, n'i y'o fili kɔlɔn kɔnɔ, i m'a fa. Ɔ, ni nin kɔni ba denw kɛra sonyɛni zɔnw ye, awa, aw ba denw n sɔn kɛra maafa ye dɛ. قالوا يا A ye أيها nin fɔ العزيز. a kɔnɔ dɛ, a ma nin bange. O la o ko sa ko Azizi, o y'a sɔrɔ Yusu yɛrɛ de bilala premier ministre ya la. Masakɛ dɔrɔn de b'ale ɲɛfɛ jamana kɔnɔ. O k'a ma Azizi, sabu o Inna nana la siɲɛ fɔlɔ la, o y'a sɔrɔ Yusu ye khazini ye, nka siɲɛ filanan o bɛ na, o y'a sɔrɔ Azizi fatura. O Yusu de bilala Azizi nɔ na, ale bɛ da wa mɛliku yɛrɛ kan. O ko Azizi: إن له أبا شيخا كبيرا. O ko fa bɛ nin bolo min ye cɛkɔrɔba ye, cɛkɔrɔba kɔrɔlenba. فخذ أحدنا مكانه. I b'an tɔrɔ kɛlɛ minɛ a nɔ na. إنا نراك من المحسنين. An b'i ye ɲumankɛla yɛrɛ, komi an yɛrɛ de kɔ ni sɔnnifɛn yɛrɛ min bolo, o bɛ k'a sara ye. Nka nin tɛ se ka to yan nɔ dɛ. An dɔgɔnin, n'an taara a kɔ, an n'an fa bɛ kɛlɛ, an tɛ bɛn a na. O la an bɛ min kɛ, i b'a lajɛ, an cɛ tan, mɔgɔ mɔgɔ ka di ye, i b'o minɛ, o bila a nɔ na. An ni dɔgɔnin ka taa, an ka taa di a fa ma. A fa ye cɛkɔrɔba min ye, cɛkɔrɔba kɔrɔlenba don, a tɛ sɔn foyi ma, fo an ka na ni a den ye dɛ. قال معاذ الله. Ee, Yusuf ma musala ko la dɛ. A ko ala ka tanga ɲini, n bɛ tanga ɲini ni ala ye ka bɔ ma. أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده. An ka maa minɛ, fa ɲɛ an ka minɛn sɔrɔ maa min fo maa min bolo dɛ, ma fɔ fɔ min y'an ka minɛn sonya dɛ, sabu Yusuf b'a dɔn o ma sonya. O a ko an tɛ maa si minɛ fo an y'an ka minɛn sɔrɔ min bolo. An farala o de la, an tɛ mɔgɔ si minɛ. Ɛ, n'an ye maa wɛrɛ minɛ aw taalen kɔfɛ, ɛ, n'o nana plaignent ko ale tɛ to yan nɔ, ko sabu ale ma sonyani kɛ, an bɛ se ka mun kɛ? Aa, a y'o kuma kɔni bila, an tɛ mɔgɔ si minɛ fo an y'an ka minɛn sɔrɔ maa min bolo dɛ. إنا إذا لظالمون. A n'an ye maa wɛrɛ minɛ, minɛn ma ye min bolo, o an kɛra yɛrɛ, an kɛra yɛrɛkun tɔɲɔbaa ye dɛ, an ye tɔɲɔni kɛ. Sabu n'o tigi nana fɔ ko ale tɛ to yan, o la maa jumɛn nɔ y'o ye? O y'an yɛrɛ de nɔ ye dɛ. فلما استيئسوا منه Munna n'u jigila misɛnyana na خلصوا نجيا. Ɔ, faama ma musala kelen jira o la. A tuma min na ni o jigila misɛnyana san, o kɔlɔsila ɲɔgɔn ɲɛbaw ye, o ko an ka ɲɔgɔn ɲɛ. O dama o taara kɛrɛfɛ, o taara ɲɔgɔn faamuya. قال كبيرهم U la kɔrɔbalen o kɔsa, n'o ye Rubɛli ye, o k'o ma: ألم تعلموا أن أباكم Dɔw yɛrɛ ko k'a tɔgɔ ye ko Yahuza. Ɔ, a ko yala aw m'a dɔn k'a fɔ a fa قد أخذ عليكم موثقا من الله a ye layidu kelen de ta aw fɛ ka bɔ ala yɔrɔ ومن قبل ani fana ka kɔn ما فرطتم في يوسف a ye farati min kɛ Yusufu ko la ka kɔn, a ta hakili t'o la, a hakili t'o la wa, a t'a miiri o la. فلن أبرح الأرض Ne kɔni tɛ wuli ka bɔ Misira dugukolo la yan tugun dɛ حتى يأذن لي أبي fo fa ka diɲɛ ɲɛ أو يحكم الله لي wala ala ka kiiri kɛ n ye وهو خير الحاكمين. O de ye kiiribaw la sɔn hɛrɛma ye. Aa, nin ye kɔrɔbalen kan ye ko nin ko bɛ cogo min na, ne kɔni tɛ se ka bɔ yan tugun k'a fɔ n bɛ taa sigi n fa kɔrɔ ko n bɛ ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ. Bunuya minɛ tɛ n bolo ka taa, n tɛ se, n tɛ se dɛ. Nin ko kɔni bɛ cogo min na, aw de bɛ taa sa. Aa, faama tɛna sɔn ka nin di, a t'a di. Ɔ, ni faama dun ma bunuya minɛ di k'a fɔ anw cɛ 10 dafalen ka segin ka taa an fa yɔrɔ la ko bunuya minɛ ko kɛra tan, an bɛ se k'o fɔ an fa ye cogo di? Aa, ne tɛ se k'a fɔ, ne tɛ se ka taa, ne bɛ to yan, ne tɛ taa. Ee, denkɛ kɔrɔba bɛ fa dɔn dɛ, denkɛ kɔrɔba a bɛ fa dɔn dɛ. Aa, fitininw de bɛ fari, olu de ka fari fa ma, n'o tɛ denkɛ kɔrɔba bɛ fa dɔn dɛ. Ɛɛ, fa y'o mara de, a y'o dilan de. Aa, o bɛ fa dɔn dɛ. Aa, denkɛ fitininw de bɛ tulon kɛ awa fa la k'a kɛ komi mɔkɛ. Aa, sabu ale yɛrɛ bɛ hinɛ olu la. Aa, bɛɛ kɔsara kɔsadenninw, aa, olu bɛ tulon kɛ u fa nɔfɛ komi u mɔkɛ. N'o tɛ kɔrɔbalenw, ee, o tɛ se ka gɛrɛ a la yɛrɛ. O olu b'a dɔn dɛ. Wa fa ma kɔrɔ kɔrɔkɛ kɔrɔba, ale ma musala kelen kɛ nin ko la. A ko ne tɛ se ka taa, ne tɛ bɔ yan Misira dugukolo la fo ni fa yɛrɛ ka ci nana n nɔfɛ dɛ. N'o tɛ ka taa sigi a kɔrɔ ko n bɛ ɲɛfɔli kɛ, n tɛ se. ارجعوا إلى أبيكم Aw kɔni ka segin, a ye segin ka taa fa ma. فقولوا N'a taara n'a fɔ: يا أبانا An fa, إن ابنك سرق ayiwa, i den ye sonyɛli kɛ dɛ, i yɛrɛ dun bɛ sonyɛli kiiri dɔn. I den Bunyamin, an taalen Misira, a ye sonyɛli kɛ dɛ. وما شهدنا إلا بما علمنا Ka an ma seereya la fo an kɛlen k'a dɔn dɛ. N'o tɛ n'an kun bɔra a kalama, an kun b'a bɔ a bolo. A y'a ta, maa si ma bɔ a kalama. A kɔni, awa, sonyɛlifɛn yera a bolo kɛnɛ de kan dɛ, bɛɛ ɲɛna kɔni, a bɔra a ka bɔrɛ kɔnɔ. وما كنا للغيب حافظين An ma kɛ kɔlɔsibaa ye tunga na dɛ. An kɔni ko kɛnɛ kan ko an b'a kɔlɔsi o la, nka min ma kɛ an ɲɛna, a n tɛ se ka kɔlɔsi o la dɛ. Aa, sonyɛni ma kɛ a si ɲɛna, mɔgɔ si ma bɔ a kalama. واسأل القرية I ka dugu ɲininka التي dugu min كنا فيها an tun bɛ yen nɔ, n'o ye Misira dugu ye. N'i ma dan ta in na, i yɛrɛ ka ci bila i ka taa ɲininkali kɛ. A ma kɛ dogo la dɛ. Aa, ɛɛ, mure bɔra a ka bɔrɛ kɔnɔ, panpara bɛɛ ɲɛna, bɛɛ ɲɛ jɔlen ɲɛna. Aa, nkalon t'a la dɛ. N fa, a kɛra tan nɔ de koyi. N'i ma da la, mɔgɔ bila i yɛrɛ ka mɔgɔ wuli ka taa ɲininkali kɛ Misira jamana na, o b'a ɲɛ f'i ye ko a ye sonyɛni de kɛ dɛ. والعير التي I ka sira fana ɲininka أقبلنا an فيها bɛ sina sira minɛ dɛ, an taara sanni kɛ. Anw kelen kun tɛ, an n'an ka jamana mɔgɔ dɔw kun bɛ ɲɔgɔn fɛ, a kɛra bɛɛ de ɲɛna. A nin t'anw kelen ka ko dilanlen ye dɛ. Wa mura in kɔni yera a kɛnɛ kan, awa a ka bɔrɛ kɔnɔ, a bɔra a ka bɔrɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛna. Wa inna la sadiqun. Anw kɔni, wallahi, an ye tiɲɛtigiw ye. I y'a ye, nin kuma fɔcogo ani fɔlɔ ta ma kɛ dɛ. Fɔlɔ la, u ko walaw kunna sadiqin, hali n'an ye tiɲɛtigi tɛ dan na, nka yan nɔ, u ko wallahi, an ye tiɲɛtigi ye, a kɛra tan nɔ de dɛ. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. Fa bɛ da o la cogo di? Fa ko a y'o kuma bila, aw kɔni, an ni ye masiri kɛ, aw ye ko wɛrɛ de la sa. فصبر جميل. Ka sabali cɛɲi, a b'o sɔrɔ ne bolo dɛ. A ye min ɲɔgɔn kɛ ka ban, a ye ne nɛgɛn ka Yusu minɛ na, a taara n janfa Yusu ko la, ani sisan cɛ ma Yusu ye. Ɔ, a ye nɛgɛ ka Buniyamini fana minɛ, o janfa kelen don dɔrɔn. Aw ye janfantiw de. Ne tɛ foyi faamu a ka nin kuma in na. N tɛ taa yɔrɔ la, n tɛ mɔgɔ ɲininka, n tɛ mɔgɔ ci. A ye janfa de dilan, nin ye ko wɛrɛ de ye. Ne tɛ foyi ɲɛɲini. Sabali cɛɲi, ne bɛ n ta da Ala kan, ne bɛ sabali. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. A dɔ la, Ala nana ne ma n'u bɛɛ lajɛlen ye. Sabu a kɛra jama de, denkɛ saba de filɛ ka tunu sisan. Yusuf tununa, o ma ye san bi joli, an b'o ɲɛɲini na, ɲɛma sɔrɔ o la. Ɔ, Bunyamin fana nana tunu, Yahuda fana tununa. Ayiwa, ne kɔni, a dɔ la, Ala bɛ se ka na n'u bɛɛ ye dɛ. إنه هو العليم الحكيم. Ale Ala ye de ye dɔnni masa ye, ale de ye kodɔn masa ye fana. وتولى عنهم. Awa, Yakubu a y'i kɔ di ka b'u ma, a yɛlɛmana k'i ɲɛsin kɔgɔ fan na k'u sigilen to, a y'i kɔ di u ma. وقال A ko يا أسفا على يوسف. Ne ka fojunu gɛlɛn Yusufu kan sa, ne ka dusu kamu kamu Yusufu kan dɛ. A ma hali mɔgɔ fila in tɔgɔ fɔ, mɛ Rubayili wala Yahuza, ale ni awa Bunyamin. A ko ne ka dusu kamu kamu Yusufu kan dɛ. وابيضت عيناه. A tora kasi la, ka to kasi la, ka to kasi la, fo a ɲɛ fila jɛra. من الحزن. Ni ɲɛji mɛnna ɲɛ kan, a bɛ ɲɛ mani, a bɛ bugun d'a kan. Awa, a ɲɛ fiɲɛna dusukun kamu kamu fɛ dɛ. وهو كظيم. K'a sɔrɔ a ye funun gɛlɛn kununba ye, a fununa denw kɔrɔ, funun bɛɛ dan na. I cɛkɔrɔba dɛsɛlen, i bɛ so kɔnɔ, i tɛ se ka taa yɔrɔ la, i denw bɛ k'i janfa nin janfa cogo in na. Han, a dusukun kamu kamunen don, a fununenba don, nka a bɛ mun kɛ? I bɛ taa dɔ, i bɛ taa dɔ fɔ dɔ ye. Han, ni denw y'i janfa, i bɛ t'i yɛrɛ lebu wa? A ka dimi, a diminenba don, nka a kɛlen don ka dimi kunu dɛ, a tɛ fɛn fɔ maa ye. قالوا تالله O ko an ka lana Ala ye. تفتأ تذكر يوسف. E tɛ wuli n'i bɛ Yusufu de fɔ hali bi. حتى تكون حرضا. I bɛ taa kɛ maa pasalenba أو ye. تكون من الهالكين. Wala i na kɛ maa halakilen ye. I tɛ Yusufu ko in to tan sa, han, san bi yirika hali bi Yusufu, han, Yusufu ko in, n'i m'a dabila, ni hami ni fasa, wala i na halaki yɛrɛ. قال إنما أشكو بثي. A ko ne bɛ n ka dusukun kamu kamu n b'a ɲɛsin وحزني ani n ka, awa, dusumakasi إلى ani n ka الله. dusukun kamu kamu n b'a ɲɛsin ka taa Ala de ma dɛ. وأعلم من الله ما لا تعلمون. Ne bɛ fɛn dɔn Ala yɔrɔ la, aw tɛ min dɔn. Yusufu ko nasuli ye Yusufu don, ɲɛ t'a la dɛ. Ne b'a dɔn k'a fɔ n ka Yusufu bɛ balo la, n t'a yɔrɔ de dɔn. Yusufu ma sa dɛ, nasuli ma dɔn fana, nka ne kɔni t'a yɔrɔ dɔn, nka a bɛ balo la dɛ. يا بني اذهبوا. Ɔ, o bɛna taa siɲɛ sabanan na balo san na. A ko n denw, a ye taa. فتحسسوا من يوسف. Aw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Yusufu ko la Wa Misira jamana la dɛ, a n'a balima Bunyamin. Nka Rubayil, a ma hali o tɔgɔ fɔ yɛrɛ, ko n'a taara Misira jamana na, a ka ɲɛɲini kɛ Yusufu n'a balima Bunyamin, u ka kibaruya, a ka ɲɛɲini Misira jamana na dɛ, n'a sɔrɔ Yusufu bɛ yen nɔ. ولا تيأسوا من روح الله. A kana jigilatigɛ Ala ka hinɛ na dɛ. إنه لا ييأس من روح الله Kɔnɔ ɲɛ, maa si t'a jigilatigɛ Ala ka hinɛ na. إلا القوم الكافرون. Ko maa kafiru dɛ, adamaden kafiru, o de bɛ jigi tigɛ Ala ka hinɛ na, k'a fɔ ne tɛ Ala ka hinɛ sɔrɔ. Kafiru de b'o kɛ n'o tɛ maa t'i jigi tigɛ Ala ka hinɛ la. N'i ma sa fɔlɔ ma taa ka foyi dan dɛ ka sin k'i yɛrɛ jate tasuma la den ye ko Ala tɛ yafa i ma tugun. Ayi, o ye kafiriya de dɛ. Adamaden kan'i nata bɔ Ala ka hinɛ na. Tant que n'i ma sa fɔlɔ i bɛ nata Ala ka hinɛ na, i bɛ siran a ka jangata ye. فلما دخلوا عليه tuma min na n'u donna Azizi kan n'o ye Yusu ye. قالوا يا أيها العزيز o ko Azizi. مسنا وأهلنا الضر. tɔɔrɔ ye an n'an ka mɔgɔw sɔrɔ dɛ. وجئنا ببضاعة. an nana ni nafolo ye. مزجاة. n ye ɲini fɛn ye dɛ, nafolo kɔrɔlenw don. Awa, mɔgɔ tɛ sɔn ka min minɛ fo faama. N'i ka wari kɔrɔla i bolo fo k'a nimoro tigɛ tigɛ, wa n'i ma se n'a ye faamaso yɛrɛ la, a tɛ minɛ. Ko nana ni nafolo mun ye, nafolo majigilenw don dɛ. O y'a sɔrɔ sɛgɛn deger'u la. U nana min kɛ, u ko Azizi, tɔɔrɔ y'anw n'an ka somɔgɔ sɔrɔ dɛ. فأوف لنا الكيل. An nana ni nafolo ye min ye nafolo ɲɔninta ye. An b'a ɲini fɛ fana i ka mure dafa an ye. وتصدق علينا. I ka saraka tɛ sarakali kɛ an ma fana, i ka dɔ d'an ma, i ka dɔ saraka an ma. U ye saraka deli kɛ. Ɛɛ, ni kɔngɔ degera i la ka se degré dɔ la, i bɛ saraka dege. Aa, u ye saraka deli kɛ min kɛ, aa, o hinɛ donna Yusu la. Yusu y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ so kɔrɔ, k'i dogo kun t'o la tugun. A ka se ka ko langɛlɛmaya u ye. إن الله Ala يجزي المتصدقين. a bɛ saraka bɔbaw sara dɛ, sara ɲuman na. O la saraka d'an ma dɛ. Bi kɔni kɔngɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, degun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a b'anw ka so wa lajɛ. I ka saraka dɔ d'an ma, i k'an ka sumani dafa fana, hali ni wari ɲuman t'an bolo. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف. Aa, Yusuf ko ma, a ko ne ko aw ye min kɛ Yusufu la, a b'a dɔn wa? وأخيه. A ye min kɛ Yusufu n'a balimakɛ la, a b'a dɔn wa? إذا أنتم جاهلون. Hali aw yɛrɛ kɛra kodɔnbali ye n'a y'a balima ye, a t'a la balima yelen dɔ tugun. Aa, nin kuma in balalaw la dɛ. U y'u ɲɛ kɔrɔta k'a jɔ Yusufu la. Hali aw t'a قالوا balima yelen dɔ tugun. A u ko أئنك لأنت يوسف. ɔrɔ o, e yɛrɛ de ye Yusufu ye wa? قال أنا A يوسف. ko ne de ye Yusufu ye kɛ. وهذا أخي. Nin ye n balima ye Bunyamin, nin filɛ n dɔgɔnin de. قد من الله علينا. N yɛrɛ la, Ala de fana sera anw ma dɛ. Ɛ, a y'a ɲini ka maa min fitinin fa, Ala y'o kisi ka na ni jɔyɔrɔba in d'o ma. Ko Ala de ɲɛna anw ma dɛ, n'o tɛ aw ma nin kanu n'an ye dɛ. Nin jɔyɔrɔ in, a m'o miiri n'an ye dɛ. Ala de ɲɛna an ma. إنه من يتقي. Ko n'an ye mɔgɔ kɔni mana siran Ala ɲɛ ويصبر. ni ka sabali, فإن الله Ala لا يضيع أجر المحسنين. Ala tɛ ɲanikɛlaw ka sara majigi dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna, Ala t'i perdre ka ɲumanya la wa. Awa, Ala ye nin de kɛ dɛ. قالوا Aa, u y'u kunbiri koyi. Kɛra maloya ye, a kɛra sameya ye. U y'u kunbiri, u ko تالله. U kun wulitɔ, u ko an kalan na Ala ye. لقد آثرك الله علينا. N yɛrɛ la, Ala y'i sugandi an kan dɛ. An kun m'a miiri, an ma bi miiri dɛ. Ala yɛrɛ de y'i sugandi k'i yɛlɛ an sanfɛ. وإن كنا لخاطئين. N yɛrɛ la, anw kɛra maa fililenw ye dɛ. An kun filila koyi, an ma ɲuman k'i la dɛ, fo ni yafara ma faama. An filila dɛ. قال لا تثريب عليكم اليوم. Yusufu ko, a ko jɛnsɛli t'aw ma bi. A degun tɛ yen, foyi tɛ yen, a bɛɛ banna. A kana yɛrɛ sɛgɛn fosi la. يغفر الله لكم. Ala bɛ yafa aw ma. Ɛ, ko kɛra ne min na, ne yafara, Ala fana bɛ yafa aw ma. Nin ko bannen de ye nin koyi. وهو أرحم الراحمين. Ale de hinɛ b'aw la sɔn hinɛ b'a ye. اذهبوا بقميصي هذا. N bɛ min fɔ aw ye, a ye taa ni n ka duloki ye, sabu awa n y'a mɛn ko n fa ko bugu dara a ɲɛ kan kasi bolo. Ɔ, maa dun ni Kasi ye bugun da i ɲɛ kan, nisɔndiya bɛ o bugun fara ka bɔ ɲɛ kan. A ye taa ni ka dileki ye, a ka t'o kɛrɛ n fa ɲɛda kan. فألقوه على وجه أبي. A ka t'o kɛrɛ n fa ɲɛda kan. يأت بصيرا. A bɛna yeliba ye dɛ, a ɲɛ bɛ dayɛlɛ, a ɲɛ bɛ yɛlɛ, a bɛ na dɛ. وأتوني بأهلكم أجمعين. Wa a kana ma n'a ka kolo ye a bɛɛ lajɛlen dɛ. N ye sira d'aw ma, fɛɛrɛ tigɛlen don n bolo. Han, duden bɛɛ, denw ni mɔdenw bɛɛ ka pilasi dalen don n bolo yan. A kana mɔgɔ to yen dɛ, kana na, a ye na ni fami bɛɛ ye, han, a ye na ni kabila bɛɛ ye, a bɛɛ ka na, a bɛɛ ka pilasi bɛ yan nɔ. Maa si kana to kana na tugun. ولما فصلت العير. Ɔ, dileki ko fɔlen min kɛ, min taara ni dileki jɛlima ye, o ko k'ale de bɛ taa ni dileki ye. A o ma ɲɔgɔn sɔsɔ la, u ye dileki d'ale ma. Tuma min na ni sɛrɛ ni u ye Misira jamana bila, n'u faranfasiyara, u ye Misira bila sa, u ɲɛsinna Kanaan ma. قال أبوهم. U fa ko: إني لأجد ريح يوسف. A ko bi n'i bɛ ka Yusufu kasa sɔrɔ dɛ. لولا أن تفندوني. N'a tɛ minɛ maa kun cilen ɲɛ. Ni cɛkɔrɔba kɔrɔla, awa, i kun bɛ ci, i ka kumaw tɛ kala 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 kan tugun. Musokɔrɔba, n'i kɔrɔla kosɛbɛ, i kunkolo bɛ ci, i t'i ka kuma jate tugun. A yɛrɛ ko f'a dɔ la bi Yusufu kasa bɛ ne nun na dɛ, n'a sɔrɔ n'a tɛ minɛ maa kun cilen ye, Yusufu kasa bɛ ne nun na bi dɛ. قالوا تالله. Ɔ, y'a sɔrɔ balima ninnu ma se fɔlɔ, den ninnu bɛ sira la, nka mɔden minnu bɛ so kɔnɔ sa, ɔ, olu ko: إنك لفي ضلالك القديم. O ko n kɔlɔn n'Ala ye, Yakubu, e kɔni b'i ka fili kɔrɔkɔrɔ de la dɛ. Yusufu ko bɛ fɔ hali bi, kabini aw ma wolo, Yusufu kelen min bɛ da la, e b'a fɔ ko o de kasa bɛ nun na bi, hali bi e bɛ Yusufu de fɔ, e kɔni b'i ka fili fili kɔrɔkɔrɔ in de la dɛ. فلما أن جاء البشير. Tuma min na ni sɛbɛnba nana, n'o ye awa fini lekitigi ye, ألقاه. Ma dɔ wɛrɛ fɔ ɲɛsinna ma dɔrɔn, awa, danatɛgɛ ma sɔrɔ dɛ, ka sin ka na Yusufu ka dileki bari fa ɲɛda la. على وجهه. A y'a kɛru fa ɲɛda kan. فارتد O بصيرا. yɔrɔnin kelen, fa seginna a yeliba ye, bugu farala ka bɔ a ɲɛ kan o yɔrɔnin bɛɛ, nisɔndiya bolo. قال ألم أقل لكم. A ma se olu ka ɲɛfɔli kɛ tugun, a ko yala ne ma fɔ a ye wa? إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Ko ne bɛ fɛn dɔn Ala yɔrɔ la, aw tɛ min dɔn. Ne ma fɔ a ye ko Yusufu bɛ balo? Ne ma fɔ a ye k'a bɛ balo la? Ne yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn, n'o tɛ ne y'a dɔn Yusufu na sugulu ma dun dɛ. قالوا يا أبانا. Aa, o maloyara, o k'an fa. استغفر لنا ذنوبنا. Yafa deli k'an ye an ka jurumu na. إنا كنا Ni خاطئين. yɛrɛ la, an kun kɛra maa fililenw ye dɛ, an filila tiɲɛ yɛrɛ la, an filila. Aa, n ye kɛbali kɛ, an ye fɔbali fɔ, tiɲɛ yɛrɛ la, a ma bɛn. Ala deli an ye a ka yafa an ma. قال سوف أستغفر لكم ربي. A fa ko sɔɔni san, n bɛna mari yafa deli aw ye. إنه هو الغفور الرحيم. Kada ale de ye jurumu sutura masa ye, ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛn masa ye. O la dɔw ko ko n'i ye awa kojugu kɛ denmisɛn na ka kojugu kɛ maakɔrɔba ba, ko denmisɛn de yafa ka teli ka tɛmɛ maakɔrɔba kan, ko sabu Yusufu o tɛna k'a ta ban yɔrɔnin kelen. Aa, k'u kana jɛnsɛnli kɛ, u kana kuma caman fɔ, ko nin y'a bannen, k'ale bɛ yafa u ma. Ɔ, ko ka cɛkɔrɔba ko ko n bɛna yafa deli kɛ. Aa, k'ale ma se ka fɔ yafara dɛ, k'a bɛna yafa deli kɛ. Dɔw ko ayi, a kɔrɔ t'o ye, sabu ale ye naman de ye. Awa, k'a tun b'a fɛ ka su kɔnɔna de kɔnɔ, sabu balima den ninnu ye kojuguba de kɛ. Ɔ, ni su tila sabanan sera, Ala bɛ jigin ka na kabalo kabakalo fɔlɔ la, n b'a fɔ jɔn bɛ n wele n k'a jaabi, jɔn bɛ yafa deli n fɛ n ka yafa ma. O waati n'i ye yafa deli Ala fɛ, a bɛ yafa i ma. K'a tun b'a fɛ k'o waati de kɔnɔ. Dɔw fana ko ayi, k'a tun bɛ juma su de kɔnɔ walasa a ka yafa deli kɛ u ye. Nka mana kɛ a fɛn fɛn kɔni ye, a fana yafara, a yafara. A ye yafa deli Ala fɛ k'Ala ka yafa u ma. فلما دخلوا على يوسف. Ɔ, labɛn kɛra, awa, denbaya bɛɛ wulila, u y'u kun da Misira jamana kan. U taatɔ don dɛ, tuma min na n'u donna Yusufu kan, آوى إليه أبويه. A ye a mansa fila la ka fɔ ka na a ma dɛ, n'o y'a fa n'a ba ye. وقال ادخلوا مصر. A ko maa ye don Misira dugu kɔnɔ. إن شاء الله آمنين. N'Ala sɔnna n'a ye, aw danayalen don dɛ. Aa, siran tɛ, jɔrɛ tɛ. O don y'a sɔrɔ ko bɛɛ b'ale bolo. O ninnu bɛ taa min kɛ, o y'a sɔrɔ ale bɛ Aziziya la, nka Maliku sara olu kɔfɛ. Denbaya bɛ na waati min na, o y'a sɔrɔ Maliku tɛ yen. Bon, Yusu yɛrɛ de kɛra Maliku ye. Mɔgɔ t'a san na Misira jamana, ale ni sanfɛ cɛ tugun Misira jamana na. Ɔ, a déclaré la jamana kɔnɔ ko masakɛ fa ni a ba a n'a ka denbaya k'u bɛ na. Aa, o ye kunbɛliba ye sa dɛ. Aa, o la masakɛ yɛrɛ bɔra ka taa kunbɛli la fo dugu donda la. A k'u ma: aa, a ye don Misira dugu kɔnɔ, a danayalen dɛ, n'Ala sɔnna fosi t'aw ma aw sɔrɔ degun na. ورفع أبويه على العرش. A ye a masa fila, a y'u kɔrɔta, awa, kalaka kan, n'o ye masa kalaka ye, a yɛrɛ ka masa kalaka. A y'a fa n'a ba sigi o kan ka fara a yɛrɛ kan. Aa, masakɛ kelen de bɛ sigi a ka kalaka kan, nka nin don na, a fa ni ba nalen min kɛ, a y'u sigi masa kalaka kan ka fara a yɛrɛ kan, o mɔgɔ saba. وخروا له سجدا. O yɔrɔ bɛɛ, u y'u majigin a ye, sujuduba ye, sabu o y'u ka foli cogo ye. Aa, o la fa ni ba ani denkɛ cɛ 11, a bɛɛ y'i suli a ye dɛ, o bɛɛ sujudula ye. وقال يا أبت. Aa, Yusuf y'o ye min kɛ, aa, a ko: n fa، هذا تأويل رؤياي. Aa, nin de filɛ n ka sugo kɔrɔ ye dɛ. من قبل. Ka ko n ye sugo min ye kabini fitinin ni n y'a f'i ye, aa, a kɔrɔ de filɛ nin ye dɛ. قد جعلها ربي حقا. Mari y'a kɛ tiɲɛ ye dɛ. وقد أحسن بي. Ɛ, n fa, n yɛrɛ la, ne mari ɲana n ma dɛ. Ala, Ala ɲana ne ma kosɛbɛ. إذ أخرجني من السجن. Kuma ta sa, a ye ne bɔ kaso la. Ne ye kaso kɛ nin jamana in na san 7, n bɛ kaso la, ka tila ka na kɛ o jamana ɲɛmɔgɔba ye. Han, yala Ala ɲana ne ma dɛ. I y'a ye, a panna. Ɛɛ, balimaw ye fɛn min kɛ n'a k'a b'o détail bɛ fɔ fa ye, maloya bɛ bonya ka taa fɛ. Ha, a panna o yɔrɔ kunna. A ko: n fa, Ala ɲana ne ma dɛ. Ne tun ye kaso kɛ nin jamana in na yan san 7, a ye ne de bɔ kaso la ka tila ka na nin place di ne ma. وجاء بكم من البدو. Ka tila ka na n'aw ye ka bɔ bugufiyɛ la, han, ka bɔ burusi kɔnɔ ka na n'aw ye. An fa, Ala ma tɔ to ne ye koyi, Ala ye koba kɛ ne ye dɛ. من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. Sɛtanɛ kɛlen kɔ ka tiɲɛni kɛ ne ni n balimaw cɛ. إن ربي لطيف لما يشاء. Ne mari ye hinɛ gɛlɛn masa ye, fɛn ye min mana diya dɛ. إنه هو العليم الحكيم. Ɲɛ la, ale de dɔnni masa ye, ale de kodɔn masa ye. Ala, Ala ka ɲi dɛ. Ale Ala, a ye Ala waleɲuman dɔn. ربي. A ko: n tigi Ala، قد آتيتني من الملك. I ye mara di yan nɔ, ka Misira mara di yan, ka n kɛ Misira masakɛba ye. وعلمتني من تأويل I الأحاديث. ye ladɔnniya fana sogo fasali la. I ye sogo min ye, i y'a kɔrɔ jira an na. Ja, maa bɛ se ka sogo sogo la ka mɛn kabini fitinin, i bɛ sogo dɔ ye, a jaabi t'a jira i la f'i kɔrɔbalen. Sabu Yusufu yɛrɛ filili kɔlɔn kɔnɔ ani a fa ni ba ka na ni balimaw ka ɲɔgɔn ye, o kɛra fo san 80 kɔfɛ. San 80 kɔfɛ de n'u ye ɲɔgɔn ye. فاطر السماوات Sanfaraw danbaa fɔlɔ والأرض. ani dugukolo danbaga fɔlɔ. أنت وليي E de ye ne bisibaa ye في الدنيا والآخرة. diɲɛ na ani lahara. توفني مسلما. N b'a ɲini fɛ i ka n fatu silamɛ ye. وألحقني I بالصالحين. ka n kun maa ɲumanw na, i ma tɔ to ɲɛ. O la, maa ɲumanw taara yɔrɔ min na, i ka n fana k'u la dɛ. ذلك من أنباء الغيب. Ala ko nin min filɛ nin ye, nin bɛ wuli ko dogolenw kibaruya de la dɛ. نوحي إليك. N'an b'o ci la kɛ ka na e ma. وما كنت لديهم E kun tɛ Yusufu n'a ka balimaw yɔrɔ la إذ أجمعوا أمرهم mun na n'u tigɛra u ka koɲɛ kan وهم k'a يمكرون. sɔrɔ u bɛ dabali jugu kɛ dɛ, u bɛ fɛɛrɛ jugu tigɛ yɔrɔ min na k'u bɛ taa Yusufu bila kɔlɔn kɔnɔ, e kun tɛ yen, nka an filɛ k'a bɛɛ ɲɛf'i ye. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Mɔgɔ caman tɛ mɔbili ye hali ni girinna cogo cogo dɛ. Ala ko awa, maa caman tɛ da a la dɛ. وما تسألهم عليه من أجر. E tɛ mɔgɔ ɲininka sara la, awa ci ka ɲi laseli la dɛ. إن هو إلا ذكر للعالمين. Kuranɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye fo kɔfɔli ye, awa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye dɛ. وكأي من آية Ala ko kabako ka ca في السماوات sanfɛlaw la والأرض ani dugukolo la يمرون عليها n'u b'a la ka tɛmɛ olu kan dɛ وهم عنها معرضون. K'a sɔrɔ i ye kan kaba ye kaba ma dɛ. Kabako caman bɛ dugukolo la, awa ni mɔgɔ kan ka waaju n'a ye, han, nka mɔgɔ tɛ waaju n'o ye dɛ. وما يؤمن أكثرهم بالله Mɔgɔ sɔn caman tɛ limaniya ni Ala ye إلا وهم مشركون. fo k'a sɔrɔ u bɛ filankafɛn de kɛ dɛ. Mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n b'a fɔ ko Ala, Ala t'u bolo dɛ, Ala ni dɔwɛrɛ de b'u bolo. Maa caman de ye musiriki ye. Hali ciden ka saba dɔ, Ala ka diɲɛ ma, awa a nana banabaatɔ dɔ fɔ ka n'a sɔrɔ awa gaari de sirilen bɛ a tɛgɛ la. Aa, Huzaifa kɔni a y'a a tigɛ ka bɔ a la, a ye nin aya in de kalan a kan. Aa, ko Ala ko maa caman tɛ limaniya, i b'a sɔrɔ u bɛ filankafoya de la. Mɔgɔ caman b'a fɔ ko i ye tawhidi tigi ye, i ye tawhidi tigi ye, aa, tawhidi t'a bolo dɛ. N'a degunna dɔrɔn, i b'a sɔrɔ a bɛ filankafoya kɛ. Aa, ciden yɛrɛ delila sallallahu alaihi wasallam ka na a ka saba dɔ lajɛ banabaatɔ, a nana sɔrɔ a kɛlen don ka fɛn dɔ de kɛ a tɛgɛ la. Ciden nana o ye min kɛ, a ko nin ye mun ye de? Ma hada? A ko min alwahina, ko nin ye lafilɛ bana, koloci, fari faga, ni nin b'i la, a b'i kisi o bana in ma. K'i kisi ciden kan ko inziha, a fosi ka bɔ joona, inziha fa innaha la taziduka illa wahna, law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada. A bɔ la joona. A ko a t'i jiri fo la fo lafo, i m'a fɔ a b'i kisi lafo ma, a b'i kisi fari faga ma, a b'i fari faga ka taa fɛ. A ka a bɔ i la joona, n'i kun sara ka nin to i la, i tɛ kisi abada, i bɛ taa tasuma na. Ah, tafo, bagaw, sɛbɛnw, kana sɔn u k'a dɔn i la dɛ. I banabaatɔ, n'u y'a dɔn i la, i b'i sa musirikiya la, i bɛ taa tasuma na, furasi t'a la, kana sɔn dɛ. Ah, ɔ, maa caman bɛ yen, i b'a sɔrɔ Ala kelen de b'a bolo, a ka kɛnɛ waati min na, nka n'a banana dɔrɔn, aw b'a cɛ ka taa n'a ye furakɛyɔrɔ la, u bɛ taa n'a ye furakɛyɔrɔ la, u bɛ taa di dɔ ma, dɔ ma, u bɛ tafo dɔ dilan, a ye nin siri a sen na dɛ, a ye nin siri a cɛ ma dɛ, a ye nin siri a tɛgɛ la. Aa, kana sɔn olu ka siri i la dɛ. I ka fɛrɛ i ka saya ma ka Ala kelen to i bolo, o da ka di la. N'i ye nin siri la, i mako sara, i tɛ kɛnɛya wa, i bɛ sa fana, i tɛ kɛnɛya dɛ. Aa, sabu u ka tafo ninnu, u bɛ jeli lafo de la, u b'i ka bana juguya dɛ, o tɛ fɛn bɔ a la dɛ. Aa, wa maa caman bɛ liman, maa caman tɛ limaniya ni Ala ye, f'i b'a sɔrɔ u bɛ filankafoya de kɛ dɛ. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية Yala olu danayara wa k'a fɔ datugulan tɛna o ma من عذاب الله Ala ka jangata la أو تأتيهم الساعة wala alikiyama sera ka n'u ma بغتة sun kɔnɔnali la وهم لا يشعرون. T'a dɔn dɛ. Tɔ ni saya balali la kaban, saya mana na o fili ka lahara jɔlen ye dɛ. قل Na ne k'a fɔ هذه سبيلي nin ne filɛ ne ka sira ye أدعو إلى الله n bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma على بصيرة dalu jɛlen kan أنا ne ومن ani اتبعني mɔgɔw tugura n kɔ. وسبحان الله Sina bɛ Ala ye وما أنا من المشركين. Ne ma ne tɛ filankafo ye dɛ, ne tɛ wuli filankafo dɔ ye. Ciden sallallahu alaihi wa sallam ko k'a fɔ ko ale ka sira ye mun ye? Ka weleli kɛ ka taa Ala ma, Ala kelen batu, ne bɛ ka sira ye o de ye. Han, dalu jɛlen kan fana, mɔgɔ mɔgɔ tugula ne kɔ fana, o ka sira ye o de ye. N'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye a bɛ ka mɔgɔ wele ka taa maa wɛrɛ ma, Ala sira tɛ dɛ. Kari ka sira, kari ka sira, fili sira dɔn dɛ. Ciden ko ale yɛrɛ bɛ weleli kɛ ka taa Ala de ma. Han, wa mɔgɔ o tugura ale kɔ fana, mɔgɔ mɔgɔ y'ale ka sunna maa ye, k'i fana bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma. I bɛ Ala de jira mɔgɔ la. Nka e b'i yɛrɛ de jira mɔgɔ la, wala e ka maa wɛrɛ jira mɔgɔ la. A ye tugu ne kɔ, ni fɛn fɛn tugura ne kɔ, i tɛ nimisa. Ale kaburu kɔnɔ i tɛ ɲininka, kuma tɛ lahara kɛnɛ kan. Han, fo a dɔw b'a fɔ ko si de bɛ bɔ olu fari la. Han, waliju dɔw ko si de bɛ bɔ u fari la, kalandenw hakɛ o si de bɛ bɔ a fari la. Kalanden kelen kelen bɛɛ bɛ tulo si kelen na, n bɛ wuli n'u ye ka taa jigin n'u ye alijinɛ kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛli t'a la, ɲininkali t'a la. Ɛɛ ɛɛ, ne ka kalandenw, an o tɛ ɲininka, o tɛ sɛgɛsɛgɛ. Han, si kelen kelen bɛ di kalanden kelen kelen bɛɛ ma, bɛɛ b'o minɛ, n bɛ wuli n'u bɛɛ ka taa jigin alijinɛ kɔnɔ. Dɔ n'a fɔ ko ale ka kalandenw ko kaburu kɔnɔ o tɛ hali ɲininka. Ni mun kelen na kelen nana k'u bɛna ɲininkali kɛ, ni karamɔgɔ pɛrɛnnenw na, ɛ, u bɛ boli, u b'u yɛrɛ ɲini. Ɛɛ, i bɔra nin ɲɔgɔn na. Aa, jɔn de taara fɔlɔ ka na n'o nana nin kibaruya ye? Kuma nan k'i fɔ wa ciden ko ko ale yɛrɛ bɛ weleli kɛ ka taa Ala de ma, wa mɔgɔ mɔgɔ tugura ale kɔ bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma. Ala basira, dalu jɛlen kan, Ala kɔ ciden kɔ n bɛ mɔgɔ wele n'o de ye. Nka ka mɔgɔ wele ni i dabara ye ten nɔ, dalu ko t'a la. Han, ziiri kumaw, han, ka sigi ko cɛkɔrɔba dɔ ko tan dɛ, ha, ko cɛkɔrɔba dɔ ko tan nɔ dɛ, ko a kɛra tan nɔ dɛ, ko o kɛra tan nɔ dɛ, ko o taara kɛ tan nɔ dɛ. Ɛ, nin ye kuma de ha. E ka kalan yɛrɛ wa, Ala ko o taara, ciden ko o taara. A wajibi kelen dɔw bɛ yen, n'i sigira, aa, bɛɛ kabako, i bɛ masaya segin Ala ma. I tɛ taa fa ni nafa yɛrɛ si dɔn kuma na, kuma kisɛ kelen tɛ fɔ. Han, ko wajibi bɛ yen, ko kalan bɛ yen. Aa, ni farafinna ma kunu, baara b'an bolo koyi. Ne ma kunu, baara b'an bolo dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Wa ciden ko ale yɛrɛ bɛ mɔgɔw wele ka taa Ala de ma. Ale b'a fɔ maa k'ale bato dɛ, ayi, ale bɛ ka mɔgɔw wele ka taa Ala de ma. Wa mɔgɔw tugura ale kɔ fana, i bɛ mɔgɔw wele ka taa Ala de ma dalu jɛlen kan. I bɛ dalu de jira, Ala kɔ ciden kɔ, weleli bɛ kɛ n'o de ye. Nka e tɛ Ala fɔ, e tɛ ciden fɔ, fo ka sigi ko karamɔgɔba dɔ ko ten nɔ, ko karamɔgɔba dɔ kɛ tan nɔ, ko walijuba dɔ ko tan nɔ, ko walijuba dɔ ko tan nɔ. Ɛ, karamɔgɔba, karamɔgɔba, jɔn de ka karamɔgɔba don? Ha, Ala m'a tɔgɔ fɔ an ye, ciden m'a tɔgɔ fɔ an ye. E min y'a fɔ e de ka karamɔgɔba don dɛ, n'o tɛ anw karamɔgɔ don wa? A y'anw kalan de. Ha, anw karamɔgɔ tɛ o. Ha, e min karamɔgɔ don, e bɛ se k'a ka kuma minɛ, n'o tɛ anw t'a minɛ dɛ. I bɛ Ala ta fɔ an ye, i bɛ ciden ta fɔ an ye, n b'o minɛ. Nka e tɛ se ka dalu kelen fɔ ko fɔ karamɔgɔ dɔw ko tan, karamɔgɔba dɔw ko tan, karamɔgɔ dɔw ko tan nɔ. Ɛ, an karamɔgɔ ye kelen ye de, an karamɔgɔ tɛ kelen ye dɛ. Aa, ɲaami fɛn fɛn bɛ diinɛ na, a bɛɛ ye karamɔgɔ kuma ye. Ɲaami bɛɛ ye karamɔgɔ kumaw de. Aa, n'o tɛ Ala ta, ciden ta, olu tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ, ɲaami t'o la. O fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn, a banna. Ala ko tan nɔ dɛ, ciden ko tan nɔ. Nka e da tɛ to o la fo awa karamɔgɔ ko tan, karamɔgɔ ko tan, karamɔgɔ dɔ ko tan, karamɔgɔba dɔ ko tan nɔ. Diinɛ tɛ se ka taa n'o ye dɛ. Ciden ko ko ale yɛrɛ bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma, mɔgɔ mɔgɔ tugura ale kɔ fana bɛɛ bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma. A bɛ weleli kɛ ala basira, dalu jɛlen kan. O de filɛ, Ala ko, ciden ko. وما أرسلنا من قبلك Ala ko an ma cili kɛ ka kɔn e ɲɛ إلا رجالا ko cɛw نوحي an إليهم bɛ cila kɛ ka n'o ma من أهل القرى duguba dunkew la dɛ ciden fɛn fɛn cira a bɛɛ kun ye cɛ de dɛ muso t'a la أفلم يسيروا في wa a bɛɛ الأرض bɔra dugubaw de la fana ciden ma wuli burusi kɔnɔna na dɛ ciden si ma ci burusi kɔnɔna na ciden fɛn fɛn cira a bɛɛ cira dugubaw de kɔnɔ dɛ أفلم يسيروا في الأرض yala olu ma taama dugukolo la wa فينظروا كيف كان عاقبة الذين من u ka قبلهم filɛli kɛ mɔgɔw ka ko laban kɛra cogo di minnu kɔnɔw ɲɛ ولدار الآخرة o lahara dun خير للذين o اتقوا de ka fisa mɔgɔ ye mun siranna Ala ɲɛ أفلا تعقلون yala aw tɛ hakili wa حتى إذا استيأس الرسل fo tuma min na ni cidenw jigila misɛnna وظنوا n'u y'a danganiya أنهم قد k'a fɔ كذبوا olu kɔni u ye nkalontigiya dɛ جاءهم نصرنا an ka dɛmɛ nan'u ma فنجي من mɔgɔ kisira نشاء mɔgɔ min y'an ja ولا يرد بأسنا an ka baasi tɛ عن lasegin القوم ko mɔgɔ ma المجرمين mun kɛra jugumankɛla dɛ Ala ko awa cidenw awa k'u t'u ka cidenya laseli la fo jigila misɛnyana u y'a danganiya ko mantɔw y'u nkalontigiya kaba o t'o la Ala ka dɛmɛ minɛ ni ko gɛlɛyara ka gɛlɛya ka gɛlɛya o fila nɔgɔyatɔ dɛ n'o tɛ cidenw sɛgɛnna dɛ u sɛgɛnna ka sɛgɛn han ci ka laseli la f'u yɛrɛ bɛna a danganiya k'a fɔ sisan kɔni o banna n bolo koyi n tɛna mɔgɔ sɔrɔ tugun n b'o t'o la Ala bɛna ni a ka dɛmɛ han. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa taasilan kɛra Yusufu n'a balima ninnu ka kibaruya la u ka kisa in na hakili ɲumantigiw ye dɛ mɔgɔ mɔgɔ ni hakili b'i fɛ n'i sigira ka Yusufu n'a balimaw ka kibaruya in lajɛ i bɛ taasilan sɔrɔ a la dɛ ما كان حديثا يفترى Yusufu n'a balimaw ka kibaruya o ma kɛ baro ye k'a nkalon bɛ tigɛ dɛ nkalon t'a la dɛ a kɛra yɛrɛ dɛ a bɛ ka fɔ cogo min na nin ye a kɛra yɛrɛ de dɛ ziiri tɛ ntalen tɛ dɛ a kɛra yɛrɛ de ولكن تصديق الذي nka fɛn tiɲɛtigilan don بين يديه min kɔnna ɲɛ aa kuranɛ bɛ k'a fɔ cogo min na wa gale kitabu yɛrɛ y'a fɔ dɛ وتفصيل كل شيء ani fɛn bɛɛ lajɛlen faranfasiya la وهدى ani kana ورحمة لقوم يؤمنون ani hinɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ limaniya mɔgɔ min bɛ limaniya awa nin n'i bilasira dɛ.